anga bi arabadunya akibaru ya lasili bina damine ni femiye udeye kafo miye ambalmake fani anga biso mandana dungana ale yire femi fo ako donkibaru tumasira Jose Traoré na ika femfo jamana diunye femun nye chiye namara kumaw ngalon kumaw nindungo kumaw fenyini kumaw mu nindungo kumaw foli kake nata kama kake fenyini kama kake madia kama utuma temena chikoroba ni musokoroba au joli be au be nyiningali ke folo yala Jose ya fowa iya me Jose Traoré dawa tuma dola teka fuku radio nyeta Jose Traoré akad dongibaru ale kelende che folay malikono ngani laydu min ta awye wude ka fo bara namba ke kibaru ya namba lasi kibaru ya akana ke nyame tingwanza daluka surala boyo ka surala nyechi ka surala kanyini ke nyini mi note onga haklina droye wa mi yanga haklina tai nambo fo feminga o ka surambe kumani daluye onga kibaru ya Jose Traoré ka kunofuni ambe femi nyini ala fe ode ka fo nambe femi fo awie domi halina atunya soro ka fante shirike aku malatiga nyana aku mafo anyana nga fanga dalu soro ka don jonjona kiboro imbora yoro jume jonia fo bayi aku shimbe jonima kake temisrai jamana yere kibaru yaw ulubi bo akeba yoro no ye jamana kulatigala ni jamana famaw ye jamana bi khalifa mugumununa ni jamana bara bi khalifa la olu be bara minke o bara nunu aw bise ko lasoro cogo mi famiya cogo mi ye aw yɛrɛ barakan wala aw barakanw ye aw b'a kalama ka fɔ a bɛ waatinin bɔ bi min ye faransi ale ye jɛkabaraw a tun ye wala a y'o bɔjɔ faransi sɔrɔlasiw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la a kɛra sabu a ɲɛfɔra aw ye kibaruya sira fɛ aw ye a mɛn aw denw n'a mɔdenw daw aw yɛrɛw bɛ kibaruya minnu lamɛn a mana kɛ a sɔrɔ cogo wala a sɔrɔ yɔrɔ ye tuma dɔ la y'a mɛn ka fɔ faransi ko k'u ka kɛlɛcɛ min bɛ mali dugukolo kan i b'a sɔrɔ a ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlenw na hali minnu bɛ yen n'o ye kunnafoni lasebaaw ye a ja tabaw minnu bɛ jaw ta k'u lase minnu yɛrɛw b'a fɔ minnu b'a sɛbɛn tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ nin sira ninnu caman fɛ minnu y'a jira k'a fɔ ko faransi jamanakuntigiw k'u ye baaraɲɔgɔnya min n'o tun ye o ju jɔ faransi fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ an fa dugukolo kan ni kɛlɛbolo min n'a bɛ fɔ a ma ko barikani kɔsa in na ka sabu kɛ mali famaw mali sɔrɔlasi ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye sabu tuma min na bandaw tun sugandira a ko yamariya tɛna di maa si ma mali dugukolo kan k'i nali ye kana ni lakana ani nakun b'i la mali dugukolo kan sira tɛna di ma i k'o kɛ fa ka kɛ ni mali sɔrɔlasiw de ye nka k'o ɲɛ yala faransi tun ni mali sɔrɔlasiw bɛ baara kɛ wa komi n kɔni ye tiɲɛ ye o ye k'a fɔ faransi sɔrɔlasiw u ni mali sɔrɔlasiw tun bɛ jɛ ka baara dɔw kɛ o jɛ ka baara ninnu faransi de ko k'ale b'o bɔjɔ kibaruya in perepelatigɛ tun dira faransikaw yɛrɛw ka kunnafoni labɛn ana a ganseli bondaso min n'u segin bɛ anw fɛ mali kɔnɔ yan n'o ye RFI ye o ko nin kuma in fɔra faransikaw yɛrɛw ka minisiri fɛ n'o ye Florence Parly ye a tun ye nin dantigɛli kɛ k'a fɔ ko faransi sɔrɔlasi minnu b'an fa dugukolo kan u ni mali sɔrɔlasiw ka jɛ ka baara k'u y'a dabila fɔlɔ u y'a bɔjɔ fɔlɔ ka sabu kɛ fanga minnu n'a tun y'a sɔrɔ fanga in parun na Asimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw fɛ n'o ye bandaw ani Moktar Wane olu tun bɛ fanga la olu ka fanga bɔjɔra k'u minɛ Asimi yɛrɛ ye jamanakuntigiya a tun y'a ŋaniya ta fɔ a laban an ka dunkibaru tɛmɛnen ninnu na a laban y'i dantigɛ tuma min na jamana yɛrɛ a dantigɛli n'a sigikan sariyasun kɔlɔsili kiiribulon n'o ye cour constitutionnelle olu ko k'olu ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔya n'o ye jamanakuntigiya ye a jɔyɔrɔ langolonyalen don i n'a fɔ Asimi Goïta tun ye dankan ye tuma dɔ la Asimi Goïta ka kɛ jamanakuntigi ye o tɛ jamana kankɔrɔ sɔsɔ walew ye olu tun ye ɲɛfɔli kɛ o de kɔsa fɛ sa jamana kiiribulon min n'o bɛ jamana kiiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ n'o ye cour d'appel olu ye Asimi Goïta yala tun kan ka sigi fanga na wa yala tun man ka sigi fanga na olu y'o kɛnɛ sigi ka na ni dalu ni lahalaya dɔw ye dalu minnu b'a jira k'a fɔ Asimi Goïta ani jamanakuntigiya a bɛ se ka kɛ jamanakuntigi ye wa n'a ka kan
olu sɔnna Asimu Koyita ka dantigɛli a n'a ka kalikasiyɛn ma kabila don kɔfɔlen sa. Asimu Koyita ale sigira jamanakuntigiya la n'o ye fanga don latɛmɛ fanga kuntigi, dɔw ko furancɛ fanga, dɔw ko waati latɛmɛ fanga. Asimu Koyita ale tun kɛra, ale sugandira ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye, sabu bandaw tun sigira san 1 ani kalo 6. O kalo 9 kɔfɛ bandaw ale tilala Asimu Koyita tilala ka ale bolo bɔ baara la. Asimu Koyita ye fɛn min fɔ o senfɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la, ka sabu kɛ aw ka lamɛnli ye Jose ka dunkibaru la, aw y'a kundɔn wala aw ye lamɛnli kɛ kibaru lase caman wɛrɛw senfɛ. O Asimu Koyita in ale ye dantigɛli min kɛ, a nana kɛ ka kɔn o de ɲɛsa Faransi y'a jira k'a fɔ k'olu ka sɔrɔlasi minnu bɛ an fa dugukolo kan n'o ye Mali ye, n'u ni Mali sɔrɔlasiw tun bɛ jɛ ka baara kɛ, ko Faransi y'a o jɛɲɔgɔnya, o baara ɲɔgɔnya ye, ko Faransi y'o bɔ jɔ fɔlɔ ka sabu kɛ fanga paro ye, n'o ye Asimu ninnu. U ye fanga paroni min kɛ tako 2nan na, n'o ye bandaw ka fanga kuntigiya o bɔsili bandaw la ani Mukutari Wane. Asimu Koyita sugandi min kɛra furancɛ fanga kuntigi ani fanga baron siɲɛ 2nan minnu kɛra, saba fɔlɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye. Asimu ninnu y'o paron k'i sigi n'a ye. O de senfɛ sa ka sabu kɛ diɲɛ magwɛnkɛbaw ani o Faransi jamana ani l'Europe jamana ani diɲɛ sentigi jamanaw ani farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw, olu ye karabali dɔ kɛ. O karabali o tun nana kɛ sabu ye bandaw ka sigi fanga na, Mukutari Wane ka kɛ a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye. Ninnu ka baara kɛcogo kuma caman fɔra, n'o ye bandaw ko ani Faransi donna janfa la, Mali tun bɛ ka labɛn dɔw kɛ, hali n'u kuma ma fɔ perepelatigɛ la, nka aw yɛrɛ ye Asimu Koyita ka kuma mɛn ko a tun wajibira olu kan, olu ka ko dɔ fisaya ni ko dɔ ye, ko n'u olu tun ma bandaw ka fanga bɔjɔ, k'a tun bɛ kɛ sɔrɔlasiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ninbɔ de, sabu sɔrɔlasiw laban tun nana ɲugu ɲɔgɔn na ka na danayabaliya kolokolow ni ɲɔgɔn cɛ. An tɛna segin nin wale ninnu kan, nka Faransi fanga ɲɛmaaw de y'a jira sa k'a fɔ o fanga paro min kɛra, n'o tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paroni ye. Asimu olu tun ye maa dɔw sigi, n'o ye bandaw ani Mukutari Wane. Kalo 9 kɔfɛ u tilala ka fanga bɔsi olu fana na. Asimu ye ɲɛfɔli kɛ o la. O wale in de siɲɛ fɔlɔ fo ka se siɲɛ 2nan ma, o de ma kɛ Faransi fanga ɲɛmaaw a ma taa olu jimi sira fɛ, olu ma jɛn n'a ye. O de sababu y'a to k'u ka sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan, k'u ni Mali sɔrɔlasiw tun bɛ baara minnu kɛ, k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔjɔra fɔlɔ. Wa olu ni Mali sɔrɔlasiw tɛna baara kɛ fo tuma min jamanaden minnu n'olu tɛ sɔrɔlasi ye, n'olu sigira fanga na, k'u segin fanga na waati min, layidukan minnu ni o taara sɔrɔlasiw fɛ ka fɔ furancɛ fanga in tɛna tɛmɛ san 1 ni kalo 6 kan, fo dalu ka di olu ma, wala olu k'a ye k'a fɔ o layidukan n'o saritikan ninnu u bɛ ka timɛ. Nin wale in kɛra fɛn ye n'o ye Faransi ka baaraɲɔgɔnya minnu n'u tun b'o kɛ Mali sɔrɔlasiw ye k'o bɔ jɔ. Nin kɛra jigilatigɛba ye, a kɛra kamanagan ni kɔɲɔganba ye malidenw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ yen n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye, ka se jamanadenw ma. A ma kɛ olu kɔni fɛ la ye Faransi ye nin waleya min kɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a ye Faransi ka nin waleya in lamɛn, a bɛ kɛ i n'a fɔ a dabɔkun tɛ foyi ye fo ka Mali fanga ɲɛmaaw n'o ye Asimu n'a fɛnmaw ye, sɔrɔlasi tɔw, fo ka olu ɲangi, wa dɔw yɛrɛw taara fo k'a jira k'a fɔ nin ye Mali yɛrɛ ɲangini de ye Faransi jamana ɲɛmaaw fɛ. Nin ko in ɲɛdɔnbaw ɲininkalen, u ko Faransi ka nin ko in nin tɛ foyi ye fo k'a fɔ u bɛ Mali ɲangi, ka kangari gwɛlɛnw da Mali ye, gwɛlɛ min kɛra Mali kɔnɔ ni Asimu ninnu ye IBK ka fanga minɛ. O kɔsa fɛ furancɛ fanga min, donlatɛmɛ fanga min sigira n'a kuntigiya tun bɛ bandaw bolo ka tila ka o fana minɛ o la. Nin wale 2 minnu kɛra, Faransi ka nin wale in kɛkun ye kangarida de ka ɲɛsin furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma. A kɛra i n'a fɔ ninnu kɔni u kɛmɛ ka bere ta Mali nɔfɛ, ka fɔ ni Mali ma taa olu tasira fɛ, wala Mali ma taa diɲɛ fantan naani magwɛnkɛkulu minnu magwɛnkɛba minnu n'olu bɛ Mali dugukolo kan, ni Mali ma kɛ olu ta ye, o tuma ɲangini bere min b'u bolo u y'o ɲangini bere de ta ka Mali kɛlɛ. Mali yɛrɛ kelen tɛ o, jamana minnu bɛ yen ni cɛncɛnfoka kɛn bɛ ka jamana ninnu labɔ, n'o ye jamana 5 kofɔlen Mauritanie, Mali, Burkina Faso, Niger ani Chad. Faransi sɔrɔlasiw bɛ ninnu ka dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana 3 bɛ olu la, fo jamana 4 n'o ye Mali, Burkina Faso, Niger ani Chad jamana ye.
nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min kuntan bɛ ka Mali sɛgɛrɛ nin kɔni de ɲangi ye, sabu olu yɛrɛw ka fɔcogo la u ko de ko Faransi ka kɛlɛbolo minnu n'u bɛ Mali dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'u ka daga sigilen don Gawo k'olu ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Papalikɛlaw ani tuɲɔni jugu walekɛbaa ninnu marifatigi minnu n'u kɛn bɛ ka u kolokolo jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ u yɛrɛw b'a fɔ minnu ma ko terroristiw. Kosani aw yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ tuma o tuma ni Mali soldasiw kan ka taa kɛlɛ kɛ, dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ ni sana kɛlɛkolonw ni sana kɛlɛminɛw ye, o dɔ tɛ Mali bolo ka labɔli kɛ. Mali bɛ Faransi de wele, Mali soldasiw u dɛmɛ n'u Faransi kɛn bɛ k'u dɛmɛ sana kɛlɛ ani sana kɔlɔsi dabali ni fɛɛrɛ minnu b'a to juguw bɛ ye furancɛ jan fɛ u bɛ se ka gosi cogo min u ka tiɲɛni kana wara. An ka sɔrɔlasiw la duguma Faransi ka kɛlɛbolo ka jɔda ka bon la kosɛbɛ. N'i y'a lajɛ an ye kibaruya minnu sɔrɔ, kɛlɛ tɛ taa kɛlɛ dabali ni kɛlɛ fɛɛrɛ ani kɛlɛ ɲɛsigi walew ani juguw k'u bɛlɛ ka sɔrɔ u ɲɛ t'i la k'u jate minɛ u bɛ yɔrɔ minnu kolokolonen don yɔrɔ minnu na an'u bɛ ka janfa minnu labɛn. Dabali ni fɛɛrɛ dɔw bɛ nanzaraw bolo sanlɛgɛrɛgɛ la u bɛ se ka o janfa wale ninnu ye. Hali ni Mali sɔrɔlasiw bɛ taa kɛlɛ la u bɛ nin yɔrɔ la, papalikɛla ninnu kɛn bɛ k'u ka daga sigi nin yɔrɔ la, u kɛn bɛ ka bere nin yɔrɔ ninnu kɔrɔ. O kibaruya ninnu o caman bɛ fɔ Faransi sɔrɔlasiw fɛ. A fɔra an ye fɔ cogo min na dɛ, Mali kɛlɛcɛw ye kɔni. O de la kodɔnna minnu bɛ yen n'o ye kɛlɛ ɲɛdɔnnaw ye, olu ko hali ni Faransi ye waati kunkurunin kɛ o baaraɲɔgɔnya min bɛ Mali sɔrɔlasiw ni Faransi kɛlɛcɛw cɛ ni Faransi y'o bɔjɔ bɛɛ a bɛ gɛlɛyaba de se Mali kɛlɛcɛw ma. Fɛlɛbɔli n'o de ye ka papalikɛlaw fɛlɛbɔ kabili yɔrɔ jan fɛ, i bɛ u kɛlɛ i bɛ t'u sɔrɔ yɔrɔ min, o yɔrɔ jan filɛ minnu bɛ yen, o yɔrɔ jan kibaru sɔrɔ minnu bɛ yen, Faransi ka sɔrɔlasiw k'a fɔra k'a fɔ u bɛ Mali kɛlɛcɛw dɛmɛ o baara ninnu na kosɛbɛ. Sɔfɛ ni Faransi ka kɛlɛbolow ka dɛmɛ ma Mali sɔrɔ sira fɛ, a kɛra i n'a fɔ Mali sɔrɔlasiw bɛ kɛlɛ kɛ i n'a fɔ fiyentɔw, olu ka hakɛ to an ye, a bɛ kɛ i n'a fɔ fiyentɔ kɛlɛ. Mɔmɔli de b'a to n'o tɛ i tɛ yɔrɔ ye, i tɛ yɔrɔ jan ye janko i ma surunya. Ni o yɔrɔ jan filɛ ninnu ani o kibaruya ninnu ma sɔrɔ Mali sɔrɔlasiw fɛ, u ka papalikɛlaw gosi k'a dɔn jɔnjɛna u bɛ yɔrɔ min k'u fɛlɛbɔ k'u ka gɛlɛ Mali sɔrɔlasiw bolo kosɛbɛ. Yala papalikɛla ninnu i n'a fɔ u ka kɛlɛ fanba ye ka taa bi Mali sɔrɔlasiw kan tuma min u labɛnnen tɛ. Yala Faransi n'u ni Mali ka sɔrɔlasiw baaraɲɔgɔnya in jɔra, yala tɛna kɛ sabu ye min b'a to papalikɛlaw ninnu na dabaliw sɔrɔ ka taa bi Mali sɔrɔlasiw kan kɔrɔlenw b'a kɛ cogo min wa? Sabu u bɛ farinya k'a fɔ n'u taara bi Mali sɔrɔlasiw kan magwɛ minnu kan ka ta Faransi sɔrɔlasiw fɛ n'o de ye k'u wɛlɛ sanfɛ k'u yɔrɔ ɲini k'u gosi hali n'u bolila ka kun la ka dimi don u la ko yala u tɛna dabila wa? Ko sabu Faransi ka kɛlɛcɛw de b'o ɲɛdɔn, o minɛnw n'o dabali n'o fɛɛrɛw b'u bolo ka tɛmɛ ka sago anw ka sɔrɔlasiw kan. An balimaw, yala Cogɛl Kokala Mayiga sugandili min kɛra ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye, yala o de ma bɛn Faransi ma wa? Asimi Goyita ale sigili min kɛra jamanakuntigiya la, yala o de ma bɛn Faransi sɔrɔlasiw ma sa wa? A ma bɔ sira o sira fɛ, a kɛra i n'a fɔ Mali bɛɛ ka kuntilenna minnu da n'o de ye ka furancɛ fanga in wala waati la tɛmɛ fanga in kalifa Asimi Goyita la, a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ka kɛ Cogɛl Kokala Mayiga ye. Tuma dɔ la i b'a sɔrɔ nin de ma bɛn Faransi jamanakuntigiw ma. An balimaw, aw bɔra kalama k'a fɔ Emmanuel Macron tuma min na a ye nin baara in kɛ dɔgɔfurancɛ kelen kɔnɔ, tilala k'a jira k'a fɔ u ka kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan n'o ye Barikani ye, ko u ka baara kɛli k'a bɛna bɔjɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko a bɛna falen cogo dɔ la min ni o kibaruya in ni o pereperelatigɛ o dɔgɔdali o bɛna fɔ nin kalo in sali waati. An ka kunungo don kibaru kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ olu ka sɔrɔlasiw tɛna to dugukolo kan, dugukolo min tuma dɔ la o dugukolo fanga ɲɛmɔgɔw ni diinɛ karo gɛlɛntigiw u bɛna da don fili kelen na ka fiyɛli kɛ ko ale ti jɛ n'a ye u ka sɔrɔlasiw ka to dugukolo ka dugukolo min papalikɛla minnu bɛ diinɛ karo gɛlɛn bɛ jamana min kan o jamana marabaw olu n'u u ma ninnu u ka sigi ka fɔ wali u ka jɛ
bɛnko dɔw la k'ale ti jɛn n'a ye fiyewu. Emmanuel Macron ye nin kuma in fɔ hakili la k'a fɔ kunungo an ka dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun ye ɲɛfɔli kɛ basi la. I t'a lajɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ kunungo ani kunnasinigo dɔnkibaru kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu ma bɔ olu ma lamɛnli kɛ. Tuma dɔ la ni segin kɛra ka bi u n'a dɔ fara faamuya kan. Bamananw ka ndale dɔ bɛ yen kuma si kelen fɔ ko tan o ka fila o ka fisa ni kuma si tan fɔli ye. Kuma si kelen o fɔ ko tan faamuya ɲinini na o ka fisa kuma si tan fɔli ye min tɛ faamu a ti ɲɛdɔn. Bisimila Basila. Notre priorité au Mali est la lutte contre le terrorisme et la présence de nos forces sur le terrain n'est pas... Anw ka kɛlɛcɛw u kolokololi ani u sɔrɔli Mali dugukolo kan. Un élément suffisant dans cette lutte. Elle Ale kelen tɛ wasa o kɛlɛ ɲɛ sɔrɔli la. nécessite aussi le renforcement d'institutions stables. A sabatili sabu dɔ fana ye fanga min ye fanga basigilen ye Mali dugukolo kan. Et légitime. C'est pour Ani halala fanga sigilen o de y'a to sa. cela que nous soutenons les efforts de la CEDEAO. O de y'a to CEDEAO bɛ cɛsiri min na Mali dugukolo kan anw bɛ o cɛsiri ni o baara ni anw bɛ baara ni jigiya kɔrɔ. Ni la France ni ses partenaires n'ont vocation à s'engager si c'est Faransi n'a jɛɲɔgɔnw olu ka baara tɛ k'i kolokolo wala k'i cogo. à s'engager si ces dispositions ne sont pas tenues. Et donc très Ni dabali ni fɛɛrɛ minnu fɔra sisan ni o layidukanw an'o ma waleya. clairement, les exigences posées par la CEDEAO devront Laɲini minnu ni karabali minnu fɔra CEDEAO fɛ n'olu kɔni ma waleya kaban être vérifiées, pleinement respectées. u ka sɛgɛsɛgɛ layidu minnu o ye laɲini minnu kɛ o laɲini ninnu ka labato. C'est ce qu'avec nos partenaires africains, nous regarderons dans les tout prochains jours. Ani an jɛɲɔgɔnw n'o ye farafin jamanaw ye an bɛna o ko de lajɛ ni hakili ye. An balimaw nin tun ye Emmanuel Macron de ye. N'i ye kuma in lajɛ ni ji ɲama jɔlen ye a ko n'i y'a ye Faransi ka sɔrɔlasiw bɛ Mali dugukolo kan k'a kun ye pepalikɛlaw kɛlɛli de nka u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fo k'a sɔrɔ fanga bɛ Mali dugukolo kan fanga min ye jamanadenw ka fanga sigilen ye fanga min ye halala fanga sigilen ye komi ko nin tɛ ko waleyalen ye. O tuma CEDEAO ye laɲini minnu kɛ olu bɛ kɔlɔsili kɛ o laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min b'a to olu Faransi n'a jɛɲɔgɔnw olu bɛ se ka to Mali dugukolo kan. Kuma in bɛ nin de jira. Basila bisimila cogo min na an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ. Emmanuel Macron ka kuma tɔw. La présence durable dans le cadre d'opérations extérieures de la Faransi ka kɛlɛbolo minnu bɛ taa wali jamanaw kan ka taa ko dɔw kɛ n'i y'a mɛnɛ n'i y'a kolokololen bɛɛ. ne peut pas se substituer au retour de l'État et des services de l'État. Olu tɛ se ka kɛ o jamana kofɔlen ninnu olu ka jamana marabaw u kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na u kan ka minnu kɛ anw ka kɛlɛcɛw tɛ se ka bila o jɔyɔrɔ la wa an ka kɛlɛkɛw yɛrɛ ma dabɔ o kama wa u tɛ se k'o baara yɛrɛ kɛ. À la stabilité politique et au choix des États souverains. Jamana ninnu basigili la jamanaw dɔli dabali ni fɛɛrɛtigɛ la ani o jamana ninnu yɛrɛw ka dabali n'u ka fɛɛrɛtigɛw la. Nous ne pouvons pas sécuriser des zones qui retombent dans l'anomie. Anw tɛ se ka yɔrɔw lakana ka basigi la na o kɛlen kɔfɛ anw fɛ o yɔrɔw bɛ se ka to yen ten u yɛrɛw ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ na o yɔrɔw kɛ u ka tiɲɛni kɛ yɔrɔw ye. Parce que des États décident de ne pas prendre leurs responsabilités. Tuma min jamana ninnu minnu o yɔrɔ kofɔlen ninnu n'an ye basigi kɛ minnu ye jamana marabaw ni kolatigɛlaw ye olu b'o yɔrɔw to u yɛrɛw ma yen ten. C'est impossible. O tɛ se ka Alors, kɛ. c'est un travail sans fin. Ni baara ye baara min a ti ban fiyewu. C'est pourquoi, à l'issue de consultations que nous conduirons avec nos partenaires, en O de la sa anw yɛrɛw ni an jɛɲɔgɔnw ka hakili jagabo kɔfɛ particulier nos partenaires américains, n'o ye lamɛrikɛnw ye qui jouent un rôle essentiel depuis le début, et je veux ici les en remercier, et nos kabini nin ko in ju jɔ an b'u fo k'u barikada u ka cɛsiri la. partenaires européens Europe dɛmɛbaw qui sont aussi à nos côtés, en particulier dans le cadre de olu fana bɛ k'an zɛnsɛn k'an dɛmɛ nin ko in na kosɛbɛ. l'UTM. Nous amorcerons une transformation profonde de notre présence militaire au Sahel, An bɛna dont la yɛlɛmaba de modalité don et le calendrier anw seront yɛrɛw précisés ka dans les semaines à venir. anw yɛrɛw D'ici à la fin du anw de bɛna an bɛna yɛlɛmabaw don an ka baara la saheli jamanaw la waati nata ninnu na. mois de juin, mais je vais initier ce travail dès Ne les yɛrɛ bɛna nin baara in bɛna ju jɔ. Cette transformation se traduira par un changement de modèle. O yɛlɛma minnu n'olu ko fɔra sisan fo an ka baara bolo an ka baara fɛɛrɛ ninnu an ka yɛlɛma don a la de. Il impliquera le passage à un nouveau cadre.
fo kana ni bara dakun wɛrɛ de bara kɛcogo wɛrɛw de bara lahalaya wɛrɛw de c'est-à-dire la fin de l'opération Barkhane. o tɛ fɛn wɛrɛ ye Barkhane o ka kɛlɛbolow ka kɛlɛ dabali ni kɛlɛfɛrɛtigiw ani kɛlɛcɛw bi cogo min na n'a caya fo ka yɛlɛma dɔw la En tant qu'opération extérieure, an bɛ ka nin wale min kɛ an ka jamana kɔ kan pour permettre une opération d'appui, de soutien et de coopération nin ye baara minnu ye ka mɔɔw dɛmɛ k'u sɛnsɛn n'o ye jamana kofɔlen ninnu ye aux armées des pays de la région qui le souhaitent. jamana minnu bɛ yen ni olu soldasiw y'a kanu ka fɔ an ko t'u dɛmɛ an bɛ taa dɛmɛ se u ma an bɛ magwɛn se u ma u ka jamanaw lakanani na Et de la mise en œuvre d'une opération militaire et d'une alliance internationale dabali ni fɛɛrɛ bɛ tigɛ bolodi ɲɔgɔnma ni diɲɛ jamana tɔw ni jamana wɛrɛw ye nin sira ninnu kan associant les États de la région et tous nos partenaires bolodi ɲɔgɔnma min bɛ kɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ani u dɛmɛbaw n'u ko kɛ ɲɔgɔn diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ strictement concentrés sur la lutte contre le terrorisme. ni a kɛlɛ bɛ sinsin papalikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya papalikɛlaw kɛlɛli la Je souhaite, compte tenu de la menace que le terrorisme représente dans la région, k'a sabu kɛ papalikɛla ninnu ka kɔlɔlɔ n'u ka tiɲɛni bɛ hakɛ min kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na qu'ils se conforment à leurs engagements le plus vite possible. o tuma fo olu o jamana kofɔlen ninnu ye layidu minnu ta f'u k'a kɛ layidutigi ye k'o layidu ninnu timɛ Mais c'est notre responsabilité. On ne peut pas souffrir l'ambiguïté. o ye anw ka jɔda ye musalaka t'a la fiyewu On ne peut pas mener des opérations conjointes avec des pouvoirs qui décident de discuter avec des groupes qui, à côté de anw ni fangaw tɛ se ka jɛ ka baara kɛ fanga minnu u y'a b'u yɛrɛ ma ten ka kumaɲɔgɔnya sigi ça, tire sur nos enfants. C'est ce qu'il faut que vous repassiez. mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ mugu ci an denw na Je ne sais pas expliquer aux parents d'un soldat français ni a ma ɲɛfɔ faransi sɔrɔlasiw u mansaw ɲɛna que je renvoie ses frères d'armes alors qu'il est tombé sur le champ d'honneur. k'a fɔ ko ne Emmanuel Macron bɛ u ka denw bila ka taa kɛlɛda la u bɛ to kumabɔli kɛlɛ la Aux côtés d'armées qui décident de négocier. jamana minnu olu kɛlɛcɛw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ k'u b'a fɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi Avec leurs assaillants. papalikɛlaw fɛ Cette ambiguïté, elle existe sur le terrain. ɲaamin bɛ nin ko in de la kɛnɛ kan ye Tant qu'elle n'est pas complètement levée, je ne peux pas reprendre les opérations communes. ni o kɔni ma pereperelatigɛ k'o jɛya ne tɛ se ka n ka jamana kɛlɛbolow wele k'a fɔ ko n bɛ taa o jamana kofɔlen ninnu kan Et je ne le ferai pas. wa n t'a kɛ Emmanuel Macron ye fɛn min fɔ k'a fɔ ko u bɛna u ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkhane k'olu bɔ Mali dugukolo kan a y'a jira k'a fɔ an bɛ kalo min na n'o ye juin kalo ye u bɔlen Mali dugukolo kan k'a dabali n'a fɛɛrɛ ko u bɛna pereperelatigɛ nin kalo in a fori waati yala Emmanuel Macron ka dalu ye jumɛn ye k'a jira k'a fɔ ko Mali bɛna kɛlɛku ka taa diinɛ karo gɛlɛn olu ka kuntilenna fɛ jamana in bɛna kɛ jamana ye jamana min diinɛ karo gɛlɛnw olu walekɛbaw Mali bɛna jɛ ka kuma ka bɛn fɔ la tiɲɛ don a ye nin kuma min fɔ a fɔlɔfɔlɔ tun kɛra kɛcogo min na u ka kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ yen ko karidon kunnafoni lase sɛbɛn Emmanuel Macron tun ye nin kuma in de fɔ a ko olu ka kɛlɛcɛw ka sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan k'u b'a sɔrɔlasiw bɛɛ cɛ ka taa n'u ye ni Mali kelen kura ka taa diinɛ sira fɛ diinɛ min n'o ye diinɛ karo gɛlɛn walekɛbaw ni Mali kelen kura olu bolo wala Mali kelen kura ka taa olu fanfɛ ko olu ka sɔrɔlasiw to kun to olu la tuguni Mali dugukolo kan i n'a fɔ Emmanuel Macron y'a jira cogo min diinɛ karo gɛlɛn tigiw ka cogoyɔrɔ sɔrɔ Mali dugukolo kan ka olu ka sɔrɔlasiw to Mali dugukolo kan k'o ti kɛ fiyewu wa ale yɛrɛ ti jɛn n'a ye wa o tɛna kɛ ka olu ka sɔrɔlasiw to Mali dugukolo kan a ko ni o ko in kɔni sabatira bɛɛ k'ale b'i yɛrɛ ta o b'u yɛrɛ sama ale bɛ Faransi sɔrɔlasiw a b'u ta ka taa n'u ye ka bɔ an faso dugukolo kan ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala o tuma o Emmanuel Macron a ye nin kuma nin fɔ ni dalu jumɛn ye a b'a fɛ ka mun de ɲɛfɔ nin ye ɲininkali minnu anw y'a lajɛ anw yɛrɛw ka kunnafonilasela minnu bɛ yan diɲɛ fantan na ni kibaru jamana marako la kosɛbɛ a ye ministeriya kɛ a ye maire kɛ a ye premier ministeriya kɛ Basila bisimila Faransi jamana ɲɛmaa ye kuma min fɔ nin y'a tile damadɔ ye ko u bɛ fɛ ka u ka sɔrɔsiw caman na segin u bara
ka opération min n'u a b'an baara depuis san caman n'a bɛ fɔ ma ko Barkan ko o jɔ ko k'u ka baara tɔ kɛ sa u bɛ Sahel jamana ninnu sɔrɔsiw dɛmɛ cogoya min na olu ka to kɔfɛ k'u ta kɛ dɛmɛ olu kana ye ɲɛfɛ. Ne kɔni bɛ min fɔ nin ye ne san damadɔ ye ne ka laɲini ye o de. An bɛɛ b'a fɔ bamanankan na ko karisa na n dɛmɛ n ka wara la o kɔrɔ k'a kunkolo bɛ n yɛrɛ bolo. Anw yɛrɛ k'an ka wara kunkolo minɛ. Jamana wɛrɛw a kɛra Faransi a kɛra MINUSMA a kɛra fɛn o fɛn olu ka an dɛmɛ nka anw yɛrɛ k'an ka wara kunkolo minɛ. Bawo n'an m'an ka wara kunkolo minɛ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. Ne bɛ deli k'a fɔ cogo o cogo Mali tɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni maliyɛnw yɛrɛ tɛ. Anw tɛ se k'an sigi an yɛrɛ kungo la k'a kɛ komi an bɛ tɔw lajɛ a baara la. O man ɲi anw ma. O man ɲi tɔw ma. Kuma min fɔlen fila bɛ ko maa bɛ ka taa o sira de fɛ. An t'a lajɛ an yɛrɛ fana k'an cɛsiri. An k'an ka fɛɛrɛ minnu tigɛ. An k'an ka an yɛrɛ dili min kɛ jamana ma. An ka lajɛ k'o sira ta. An ka ɲɛmaaw ka bila an ye. An ka tugu nɔfɛ k'u dɛmɛ o baara la. Ne kɔni ka faamuyali ye o de ye. Jamana a jigi fɔlɔfɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw de. Jamana si jigi tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ laban tɛ o baara la. Wa kunnawolo fana tɛ o baara la. Donc k'o fana ɲɛfɔ k'o fara kuma fɔlen kan. An b'i fo. An b'i waleɲuman dɔn Jose i Tarawele Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Kamba FM bɛ Bajangara yala Bajangarakaw olu ka hakilina ye jumɛn ye jamana marabolo kura min n'a kɛra sigifɛn ye an ka radio Kamba FM an ka olu lajɛ n'u sera ka fɛn fɔ ye yenkaw n'o ye Bajangara n'a a sigiyɔrɔ a lamini mɔgɔw ye gɛlɛya jɔnjɔn min bɛ olu da la bi yala olu ka fɛla ye jumɛn ye an k'u fana lamɛn. Karamɔgɔ Jose ka sanga n'i ka laɲini ye jamana bɛ kan ka taa cogo min na bi ani jamana kunsifan min b'a la bi fanga yɛlɛmani o ko minnu ni o kɔnɔganko ni o gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ ani ka se jamana marabaw minnu bɛ an kunna bi ani jamanadenw laɲini min bɛ u la yɛlɛma sen kan jamana bɛ se ka ɲɛtaga kundalajan sɔrɔ cogo min na basigi bɛ se ka don jamana kɔnɔ seereya minnu ni an y'o sɔrɔ Bajangara ka sanga ni jamanadenw ka haminako ani u ka miirina ye ka ɲɛsin jamana ko ma bi o seereya dɔw olu filɛ nin ye. Ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la adamaden kɔni i ka kɛ i yɛrɛ fɛ fɔlɔ sani i bolo banba mɔgɔ wɛrɛ fɛ ne ka hakilila kɔni ye nin ye sabu adamaden Faransi ani Irisi an ka kan yɛrɛ fɛ ni a fɔra an ka dugukolo la nafolo bɛ an ka dugukolo la n'an yɛrɛ jijara ka jija an bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ mɛ an bɛna nɔgɔya sɔrɔ kɔfɛ an ka bɔ Faransi bolo an ka taa nin fɛ Faransi taali fana na a taali ni tabaliya u welela de faamaw de wele mɔgɔ gɔnsaw ma olu wele o faamaw yɛrɛ de wele président de wele u bɛ cogo minɛ ni président fana ko sisan u ka taa u bɛ taa o nin kuma kɔni k'a fɔ ko u ka taa walima u kana taa kɔni an ka kulikan ta to u tɛ taa o t'a to Irisi fana ka na quoi mɔgɔ b'i yɛrɛ faga kɔnsan wa n ko bɛɛ bɛ fɛngɛ i ka nafa dɔ de kama dɔ kɔni ka fisa dɔ ye mais bɛɛ b'i jija ka kɛlɛ kɛ i ka nafa dɔ de kama quoi voilà n ka hakilila kɔni hakilila ye de assalamu alaikum warahmatullahi. An bɛ lamɛnli kɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ jamana in bɛ situation min na a situation a ka gɛlɛn dɔɔni i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ kunpanna dɔw b'a la ko minnu ye an dɛmɛbagaw ye Faransi k'olu ka taa dɔw fana b'a la ko u ka to yan dɔw fana b'a la k'a fɔ ko Faransi ka taa k'u ka falen maa wɛrɛw la min ye Irisiw ye bon hakilina min bɛ ne bolo nin ko kan o ye hakilina kelen pewu de ye gɛlɛya min bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ an ka gɛlɛya ye an ka gɛlɛya de ye maa wɛrɛ tɛna se ka bɔ yɔrɔ si ka na k'an ka gɛlɛya furakɛ quoi an ka gɛlɛya n'an bɛ solution ɲini a la an yɛrɛ fɛ yan. An bɛ foli ni tanuli ɲɛsin radio ɲɛtaa lamɛnnikɛkuru ma waati in na an bɛ an ka jamana ka kibaruya o di aw ma radio ɲɛtaa la waati in na an bɛ Kiɲan commune kɔnɔna Kiɲan commune a bɛ sɔrɔ Sikaso région na ani Sikaso cɛ kilo 80 ani kilo 6 radio min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko radio communautaire Kiɲan FM MC o baarakɛla ye n ye correspondant ye radio Jɛkafɔ o fana na an bɛ an ka an balimacɛ dɔw ɲininka waati in na kibaruya min bɛ jamana kɔnɔ a ma dogo jamanaden si la gouvernement kura o sigila n'o ye ministre 28 ani délégué 3 o tɛmɛnen kɔfɛ ani an ka premier ministre kura transition premier ministre kura n'o ye Sukala Kokala Mayiga ye o ka kibaruya an b'a fɛ i bɛ kibaruya dɔ fɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ président ka François ka président Emmanuel Macron ale ko Barkan ka baara bɛna jɔ Mali la ne balimacɛ i b'i tɔgɔ fɔ i bɛ baara min na sigida la
i b'o fɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛna an ka jaabi. Faransi président ko barikani tali min bɛ kɛ donc an de ye baara kɛ ɲɔgɔn ye an y'an ka indépendance ta kabi indépendance ta la an ma lafiya u bolo donc ni indépendance ta mɔgɔ bolo ka tila ka kɛ jɔn a bolo vraiment an sɛgɛra quoi n'a y'a sɔrɔ barikani bɛ to yan ka baara kɛ ni an ye a ɲumanya kan donc an b'a fɛ u ka to yan mais n'u tɛ to n'an ye a ɲumanya kan u ka taa ka bɔ yen hali Faransi président yɛrɛ kana na Mali la yan bilen an yɛrɛw la laɲini o ye quoi ka taa ka bɔ yan yɛrɛ pewu hali Macron yɛrɛ kana se Mali la yan bilen ne tun bɛ min fɔ monsieur Flo o ye quoi mun ye force barikani ta ye bon ne bolo jamana ɲɛmɔgɔw ka a lajɛ ka fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que munna ka fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que Faransi de y'anw ka colonisateur ye olu de ye anw mara donc n'i y'a ye anw bɛ français fɔ bi an tɛ français fɔ k'a ka d'an ye an ka colonisateur ka kan de don donc mɔgɔ min b'i mara donc f'a ka ɲɔgɔn ka kan mɛn n'a an ma ɲɔgɔn ka kan mɛn donc baarakɛɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo di donc n'a tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn baarakɛɲɔgɔn bɛ gɛlɛya c'est pourquoi français taleli kɛla anw ma diyagoya bon san 60 ni kɔ n'a fɔra ko tiligan in na an ka sin ka na an bolo bɔ ɲɔgɔn bolo ten bon n'i ma kunnaja an bɛna bɔ francophonie na donc n'an nana bɔ francophonie na an bolo bɔlen bɛ minnu nɔfɛ o ye rusiw ye donc a bɛ komi an ni rusiw de bɛna baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'an n'olu nana baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ diyagoya ka déjà an bɔra francophonie na donc an bɛ diyagoya ka mun kalan an bɛ diyagoya ka rusi kalan bon yan'an ka se rusi kalan na donc o kɔrɔ ye k'an ka baaradaw bɛna jɔ de yan o bɛ sɔn ka jɔ dɛ donc o ye fɛn mun ye ne bolo ko kelen kana na ko bɛɛ tiɲɛ donc min kɛra ayiwa n'a ma ɲa Faransi fan fɛ bon si ka fɔ ka kɛ ka bɛn pour que vraiment an ka to baarakɛɲɔgɔn la ne bolo an bɛɛ ka hɛrɛ de b'o la parce que fɛn ye hakilina ko di ayiwa mɔgɔw bɛ kan b'a dɔn mɔgɔw bɛ kan lamɛn maintenant ne hakilina de ye nin ye kunnafoni ɲina MC fɛ ka bɔ kiyan radio ɲɛta o tɔgɔ la aw kan bɛn n'an kan bɛ kuma lakanali ko kan an fɛ yan lakanali tɛ hali n'i bɛ voyager o ye problème dɔ ye n'i bɛna bɔ sigiyɔrɔ dɔ la ka dɔ la sɔrɔ i bɛ jɔrɔ i bɛna se cogoya jumɛn tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ bin i ka sira la i t'a dɔn i kɔni bɛ bɔ waati bɛɛ a b'i kunna ko a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ bin i kan i bɔ yɔrɔ mɔgɔw olu bɛ dugawu kɛ ala ka se ni ɲuman ye bon n'i sera yen fɛ fana olu fana n'i bɛ segin u bɛ dugawu kɛ ala ka se ni ɲuman ye ka d'a kan lakanali tɛ bon an kɔni bɛ min ɲini jamana marabaaw fɛ u k'u cɛsiri cogoya bɛɛ lajɛlen na u cɛsirilen don u bɛ dɔ la mais hali sisan u ka caman siri u ka cɛsiri kan pour que an ka se ka lakana parce que munna samiya filɛ nin ye ka se an balimaw caman bɛ yen minnu ye san caman kɛ u ma sɛnɛ kɛ dɔw san 2 dɔw san 3 u ma sɛnɛ kɛ basigi t'u ka yɔrɔ la u ma bagan mara bon foyi o bololankolon don o sɛgɛnnen don o degunnen don kosɛbɛ bon samiya min natɔ filɛ an b'a ɲini jamana marabaaw fɛ u ka lakana sabati pour que olu mɔgɔ ninnu u ka se k'u ka sɛnɛw kɛ u ka se k'u ka baganw mara u ka se ka bɔ sigida dɔ la ka taa sigida dɔ la lafiya ani baden kɔnɔna na an bɛ o ɲini jamana marabagaw fɛ kosɛbɛ n'o tɛ an degunnen don dɛ an degunnen don an bɛ ala deli ala k'olu fana dɛmɛ a baara in na u k'u cɛsiri kosɛbɛ hakilina min bɛ ne fɛ Faransi ka to yan an yɛrɛ ka an cɛsiri an ka centre doublé quoi bon Irisi ka nali a ma ne kun minɛ kosɛbɛ Faransi o Irisi o an ka nin bɛɛ to yen an ka ninnu ye ka to yen an ka cɛsiri quoi lakanani hali sisan u ka cɛsiri u k'u jija parce que lakanani a ma bɔli kɛ surtout siècle de Bandiagara ninnu an sɛgɛlen don an degunnen don yɛrɛ de quoi an ni tɔɔrɔlen don voyage yɛrɛ ni ko i bɛ voyage sini kamanagan b'i faga sisan voyage ka gɛlɛn ni siratigɛ ye quoi bi na surtout siècle de Bandiagara Koro Douanzan ni yɔrɔ ninnu Sévaré an degunnen don dɛ u ka yɔrɔ in lajɛ quoi samiya falan dontɔla de don u k'u jija minnu bolila ka taa yɔrɔ wɛrɛ ninnu u k'u lasegin quoi pour que u ka ba ci kɛ quoi u k'u lakana ka ɲɛ ani kalan ka kɛ fana ni kalan tɛ kɛ jamana min na o jamana tɛ taa ɲɛ dɛ kalan tɛ jamana min na kɔni an kana yɛrɛ sɛgɛn o jamana tɛ taa ɲɛ quoi an bɛɛ ka jija bɛn na quoi o de ka di an ye an kana na an ka daga jigi quoi mɔgɔ wɛrɛ daga kasa kama an kana an ta jigi ka bila quoi n'a ma i sɔn dɔrɔn e ta kɛra kungo i bolo quoi a fana t'i sɔn fana parce que i t'a a jugu dɔn a b'i sɔn a t'i sɔn e t'a dɔn o ye mɔgɔ kura de an bolo Irisi mɔgɔ ninnu o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ quoi hakilina min bɛ ne na jamana ko in na nin waati la gɛlɛya min bɛɛ lajɛlen bɛ jamana in kɔnɔ ka taa fanga dafiriw la fo ka na se ka fɔ ɲɛmɔgɔ falen-falenni ka na se Faransi ka nali a n'a ka taali walima Irisi ka na nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen sababu ye min ye ni fɛɛrɛ ma kɛ o de la an bɛ fu de la a tɛna se ka ɲɛnabɔ o de ye mun ye a sababu ye lɔnbaliya de ye dɔnniyabaliya jamanaden fanba t'a dɔn jamana kunsinnen don fan min ma jamanaden fanba t'a dɔn jamana yɛrɛ marabagaw ka laɲini ye mun ye jamana ko la fo ni tuma min na dɔ jɔra dɔ dafirili kan n'o dafiri de u bɛna ka na fan bɛɛ kɛ ni kan min mɔgɔw b'a mɛn ye
o kuma bɛɛ bi kɛ an ka kan mɛtaw la n'o ye bamanankan ye n'o bɔra la u bɛ taa tɔ bɛɛ kɛ ni tubabukan fɔ ye donc ne bolo jamana in bi tubabukan fɔ gɛlɛya dɔrɔn de kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi hakilina min bɛ ne na ni an ka kalan in ma falen ka bila an ka minɛn kɔnɔ jamanaden ka kalan kan na a bɛ kan min mɛn ka jamana maa kununen la caya joona an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ti bɔ a kɔnɔ u bɛ min bɛɛ la ni o ma yɛlɛma an bɛ to nin cogoya in na tan u hakili la k'a bɛ yɛlɛma a ti yɛlɛma bon fereke ye kelen de ye n'o ɲɛnabɔra a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ bɛɛ bɛ tugu o la n'o ma ɲɛnabɔ an bɛ mɛn tan dɛ jamana o jamana a kununa a ye fɛn fɔlɔ min kɛ walasa ka bɔ a ka feerekew kɔnɔ o fɛn fɔlɔ a belebele fɔlɔ o ye ka walikan bila ka kan bila kan min jamanaden fanba t'a mɛn ka yɛlɛmɛ kan jamanaden fanba bi kan min mɛn k'u ka dɔnniya bɛɛ la nati a kɔnɔna na jamanaden ɲɛɛlɛlen mana caya dɔrɔn o ye gɛlɛya o ye feereke nɔgɔyalen ye nin ne ka hakilila de ye jamana ko in na o kuma k'an kɔni to an ka kalan to bɛɛ kan min jamanaden 180 si tɛ s'a la ko jamana ka jɔ ne bolo a ti ɲɛnabɔ nin kan in kan yɛrɛ nɛgɛn don n'an tora nin kan an bɛ taa tan barkan ta ye min ye il faut que an k'a lajɛ ni hakili ye parce que mɔgɔ caman b'a fɔ faransi ka taa mais an k'a kɛ ni ɲɛmaa jɔlen ye an k'a kɛ ni hakili ye parce que faransi ka taa faransi ka na olu faamaw de nana n'a ye olu faamaw de bɛ taa n'a ye u b'an da don kuma de la sinon faransi bɛ a tɛ an kama koyi a bɛ u yɛrɛ de kama nafa bɛ se olu de ma a tɛ se anw ma koyi donc an ka a gérer ni hakili ye militaire ta le Mali pays souverain de do ni militaire ye fanga ta n'u ko fanga ma ya mai bɛɛ ko fanga ma ye mais n'u nana an ka tu fana ka dɔ kɛ an k'u lajɛ ne kɔni hakilina y'o dɔrɔn barikani ka taliku a n'a tabali a tiɲɛ na a barikani nali ne ti sababu dɔn na nka min ye barikani ka tali ye ne kɔni fɛ ni barikani taara a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ caman u bɛ se ka s'an ma kɔnɔna na fɔ ka bɛn ka kɛ u ka to yan o kɔni ye ne yɛrɛ ka laɲini ye n'u taara faransi mali bɛ faransi tɛgɛ kɔnɔ de o ni cɛ o cɛ ko k'i b'i bɔ faransi tɛgɛ kɔnɔ foli t'a fɛ ka mali ɲɛmɔgɔya kɛ n'i kɔni bɛ fɛ ka mali ɲɛmɔgɔya kɛ dɔ bɛ to faransi tɛgɛ de kɔnɔ ni barikani taara dɔrɔn an bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ u ka to yan fɔ ka bɛn ka kɛ fɛn kelen kan a bɛ sigi nin kan in kan a b'a kɛ tan an b'a kɛ tan an ka bɛn u ka jɛ ka kɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sɔrɔsiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. barikani ko in faransi yɛrɛ b'a ye a ka intérêt de kama o tubabu tɛna sa maa si ye gansan ka na sa i faso la ko gansan an bɛɛ ka nafa de bɛ ɲɔgɔn bolo mais n'u y'a ye u ka nafa dɔgɔra u nana min kama a dɔgɔyara u b'a fɛ ka taa u ka taa ala ka bon an k'an barika dɔn an yɛrɛ la walahi maliyɛnw bɛ se ka gérer ɲɛmaa minnu b'an kunna de olu de b'a la k'an tinti ni mɔgɔ dɔ minɛna ni marifa ye sisan mɔgɔ ninnu na comme tɔgɔ fɔ tɛ ou bien fɛn wɛrɛ mais rébellion daminɛna cogoya min na an b'a dɔn a ye nordisiw ye an b'a dɔn gandoko tun bɛ yan waati dɔ la a ma ban wa olu yɛrɛ ni ala cɛ u b'a dɔn u tɛ se k'an kɛlɛ faransi de faral'u kan ni bi faransi nafa bann'u la faransi bɛ po la an bɛ taa u ka taa ala ka bon an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ Cheikh Modibo Jara y'a fɔ yan walahi an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ faransi amérique rusi fan wɛrɛ mais bɛɛ ta b'i bolo an bɛ se k'an ka jamana gérer wallahi an bɛ se a diyara min ye an bɛ se a ma diya min ye an bɛ se Amadu Kufa n k'a bɔra mɔgɔw de la mɔgɔw b'a yɔrɔ dɔn mɔgɔw b'a ba dɔn u b'a fa dɔn i y'a dɔn o bɔra min mais ninnu bɛ se ka na maliyɛnw kɛɲɛ cogo di faransi yɛrɛ de ka baara ye nin MLA olu de bɔra n'a ye Burkina ka taa sigi comment dirais-je Kidal u b'a dɔn u nana n'a ye cogoya min MLA ma tunu Gawo wa a ma tunu kɔrɔnfɛla la wa u taara cogoya min na u b'a dɔn n'u nana ni bi mɔgɔw wulila k'u bɛ taa u bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn dɔn bon soldats o civil o malien bɛ malien ni fanga bɛ min bolo ou bien a dira min ma ala y'a di min ma a ko k'a ka tile fila kɛ ala tɛ maa si sɔn k'i jɛ ala bɛ fanga di mɔgɔ ma a ka di min ye a b'a bɔsi mɔgɔ la a ka di min ye soldats k'u ka tile fila kɛ an k'a ye n'a ɲɛ n'u bolo u ka tɛmɛ n'a ye ne ka hakilinata ye o dɔrɔn de ye. barikani ka taali ko ne yɛrɛ kɔni tɛ se ka fɛn fɔ a la basigi a bɛna kɔlɔlɔ se mali ma wa a tɛna s'a ma wa ne yɛrɛ kɔni t'o dɔn. bon fɛn min ye ko barikani ka taa walima barikani ka to yen barikani taali n'a to yen fanda ka foyi t'a la a taali n'a a toli ye fanda ka foyi de t'a la ni u bɛ fɛ barikani ka to yen barikani bɛ fɛn min na yen maliden bɛɛ ka bɔ a kalama u n'an ka mali sɔrɔsiw k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka bɔ a kalama tubabu nana ni réseaux sociaux ye yan nɔ a nana anw de lafiya o anw fanda kunfin minnu tɛ bɔ diɲɛ kalama a nana anw de lafiya fɛn min bɛ ka bɔ kɔrɔ fɛ a kun bɛ ka fɔ dogo la bi an bɛ ɲɛ b'a la réseaux sociaux kan donc a nafa foyi tɛ se anw ma a taali n'a toli yen nɔ faama minnu y'a kɛlɛ kɛ a kan na o faama kelenw de b'a dɔn ko sisan a tɛ ka nafa se olu ma olu de bɛ se ka kɛlɛ kelen kɛ tuguni a ka taa. mais faransi ka taali vraiment o kɔni o ka d'an yɛrɛ de n'a bɛ kɛ cogo min an yɛrɛ damaw ka ɲɛnabɔ o ka fisa ni dunan ka ko ye. min ye faransɛw ka sɔrɔsiw ye barikani olu kɔ segili ka bɔ anw fɛ mali la ka taa faransi k'u ka jamana ɲɛmaa y'a fɔ ko tɛ min ɲini jɔrɔ parce que u na anw fɛ a bɛ san 10 bɔ a san 10 in kɔnɔna la u na a ye choix jumɛn in kala ne m'a fɔ u ma fɛn
fɛnkɛ mɛ min kɛra hali n'olu kun tɛ yan anw kun tɛna dɛsɛ ka o kɛ a donc u ka na ni san tan in kɔnɔ ne ma nafaba ye a la k'a fɔ k'u taali fana bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye an ma k'u b'an tɔn si jɔ n dan tɛ o fana la sabu ka d'a kan an yɛrɛ cɛ jolenw bɛ an fɛ dɛmɛba diɲɛ maa ɲuman ka ca ni maa dɛmɛba kelen y'a bolo bɔ i bolo i bɛ taa sɔrɔ 10 bɛ yen nɔ min bɛ fɛ k'a bolo don i bolo an bɛ dugawu de kɛ olu taali ka na ni maa ye min b'an dɛmɛ jɛlenya ladiriya kɔnɔ zan ko an ka gɛlɛya a bɛ se ka ban cogo min na. Fɛn min ye Faransi mɔgɔw ka tenitigi minnu bɛ yan nɔ n'u ko k'u ka Barikani mɔgɔw k'u ka taa u ka jamana kan a ka di ne u ka taga parce que au contraire u b'an fɛ yan nɔ ni dɔ tɛ ka fara gɛlɛya kan foyi tɛ ka bɔ a la on dirait i n'a fɔ u b'an fɛ yan nɔ olu bɛ ka rebelles dɛmɛ ka kɛlɛli kan parce que u bɛ k'an minɛ ka di Faransi de ma tɔgɔ dɔ dɔrɔn k'u bɛ yan nɔ de sinon u ka taa u ka fisa ma u ka to yan n'u taara yɛrɛ lala caman na bɔ kɛlɛ la caman na bɔ fagali fana na. N'u ye Faransi sɔrɔdasi Barikani ye anw bolo u ka taa parce que mankan bɛ yen Faransiya kɛ taa Faransiya don ta u ka taa an yɛrɛ ka dɔkan yɛrɛ f'an jɔyɔrɔ ka ye o de ka d'a ye. Fɛn min ye Faransi ka toli ye an ka jamana kɔnɔ walima Faransi ka taa an ka jamana kɔnɔ Faransi yɛrɛ nali maliyɛnw kun nisɔndiyara nka an nana ye kɔsanni na k'a fɔ Faransi nali kɛra nisɔngoyaba ye Mali ma sabula n'a fɔra ko Faransi ni minɛnba in bɛ i bolo o ni minɛn dama min tɛmɛna sanya yɛrɛ ka taa nord la n'a fɔra o bɛ kɛ k'a fɔ tiɲɛli b'a la ka kɛ drone b'a aw bolo mirage b'a aw bolo aw ma se ka bamanciw kɛlɛ donc Faransi yɛrɛ tiɲɛ na a bɔra Mali jigi kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ a y'an jigi waro donc an jigir'u la kosɛbɛ o y'o ye. Min kɔni ye Faransiya wala ka taa o de ka di ne ye nafa foyi t'a la yan u nakun ti an ka sécurité t'anw ka yan an ka foyi t'a la bɔnɛ kɔ wala u toli yan seconde Mali dugukolo kan man ne ni ala ko tiɲɛ gouvernement kura min kɔni sigira bon a bɛɛ ye kelen ne bolo baara ka kɛ a banna a bɛɛ ye kelen ne bolo o kɔni o ti foyi ne fan fɛ k'a fɔ a diyara a ma diya a bɛɛ diyara ne min kɔni man ne dɔrɔn Faransi bi a man di a banna. Donc Faransi ka taa yɔrɔ bon vraiment Faransi kɔni donc a nana n'a ma se k'a ɲɛnabɔ donc a ka taa c'est tout n'a ma se a nakun ye de a ka se ka an lafiya donc lafiya tɛ ka kɛ depuis a nana min ma fara k'aw ma bɔ a la donc a ka taa dɔrɔn c'est tout a ka taa an bɛ ala minɛ a banna donc depuis Faransi tɛ an bɛ Faransi nana fana foyi ma ɲɛnabɔ donc a ka taa dɔrɔn an ka lafiya a banna. Bon Faransi fana ka toli yan o fana tɛ ne ka hakilina ye parce que Faransi nali n'a ma tiɲɛni min don Mali kunna a ma se ka o ɲɛli don Mali kunna a bi yan nafa foyi t'a la Faransi ka taa o de kɔni ka di ne ye. Nka Faransi kɔni ala ka se n'olu ɲuman ye Faransi kɔni ka taa ala ka se n'o ɲuman ye ka fiɲɛ ko yɛlɛ n'u ye Faransi sɔrɔsiw ye tiɲɛ na ni dɛsɛ tɛ o tɛ to Mali la ne fɛ ne bɛ se ko la ɲama sɔrɔ t'a la wala pour que an k'an yɛrɛ sɔrɔ pour ka taa. Fɛn min ye Barikani ta ye bon tiɲɛ yɛrɛ la bon an degulen don maliyɛnw degulen don kiriyali ko ayiwa a bɛ yɔrɔ min na sisan bon mɔgɔ si tɛ se k'a tiɲɛ fɔ bon a tiɲɛ dun a dɔnnen don mɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ bon n'u k'u bɛ taa ne hakili o hakilila ɲuman ye n'u sera ka taa dɛ n'u sera ka taa u ka taa an bɛna ɲɛɲini cogo wɛrɛ la parce que an bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ komi a tɔgɔ di an ka jamana yɔrɔ dɔ t'an bolo a t'an bolo parce que an sago t'a la o la bɛɛ dun b'a dɔn ko olu de sen b'a kan o tuma ayiwa n'u k'u bɛ taa an b'a fɔ ala ka se n'u ɲuman ye. Bon min ye Barikani ta ye ne fɛ tiɲɛ yɛrɛ la Faransi ka taa sisan a ma di ne ye parce que a ka di caman ye tubabu parce que an caman fɛ an ka gɛlɛya sababu ye olu ye k'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ sababu ye an yɛrɛ ye est ce que cɛ jɔlen yɛrɛ de bi an ka jamana nin kɔnɔ ka se ka kɛlɛ kɛ wa même minnu b'a la k'a fɔ bi est ce que u dalen b'a la k'u bɛ se ka fɛn kɛ wa est ce que u t'a la k'a ɲini k'u tɔgɔ de diya jamanadenw ye bon ne yɛrɛ fɛ u kun kan ka fɛn wɛrɛ ɲini bɛnkan dɔ ɲini u fɛ kɛlɛ bɛ se ka kɛ stratégie minnu kan o ka fisa ka taa k'an to nin bolo in kan parce que foyi ma labɛn cɛ. bɛɛ lajɛlen b'a kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw k'a fɔ ko Mali tun ye foroba lajɛ dɔ kɛ o foroba lajɛ senfɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen da donna kuma na o de senfɛ a tun fɔra k'a fɔ yalaw ni a y'a sɔrɔ diinɛ marifatigiw bɛ yen o diinɛ marifatigi minnu ni olu ka kɛlɛ kun ye diinako ye ni malidenw don munna Mali t'a lajɛ cogo dɔ la a bɛ se ka ɲɛ cogo min Mali n'u ka sigi ka kuma u ka se ka ɲɔgɔn faamu yala olu ka kɛlɛ kundun ye mun ye ni diinɛ ko don fɔ ka bɛn bɛ se ka sɔrɔ la Mali kɔnɔ o mana kɛ fɛn o fɛn ye komi jamanadenw don Mali n'u bɛ se ka kuma Mali bɛ se ka lafiya cogo min ka sɔrɔ nin tun tɛ Faransi fɛla ye aw b'a kalama k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga na waati min tuma min na Ibrahim Boubacar Keita da donna na kɛra ɲɔgɔn faamuba ye nka min yɛrɛ ye Moktar Wani ye ale fana sigilen u ka minisiri nalen yan ale o minisiri fana n'o ye Florence Parly ye a ko a ti bɛn fiyewu kumaɲɔgɔnya ka kɛ
Mali ni diinɛ marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma min fɔra Muktar Wan tun y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye malidenw yɛrɛ de k'a laɲini ye ni malidenw miiri la k'a fɔ sigikafɔ kan ka kɛ ni marifatigiw ye o tɛ maa wɛrɛ ye o malidenw ye malidenw yɛrɛ de limaniyana u diinɛ n'u ŋaɲana k'o fɔ n'o kɛra Mali fɛla ye o tuma Mali marabaw bi tɛmɛ o sira fɛ a nana kɛ a sera yɔrɔ dɔ la sa komi Faransi tun y'a ye k'a fɔ Mali tɛna kuma bila fiyewu tuma dɔ la Faransi tun b'a fɛ ka sɔnni ma nka Emmanuel Macron tilala ka nin kuma in de fɔ tuguni ka nin kɛ a bɔkun ye o de la hakilima dɔw ko yala Faransi sago de ma sɔrɔ sa wa u bɛ mun de la an ka jamana in kɔrɔn fɛ yen n'a kɛra dugukɔrɔ nafolo ye i b'a sɔrɔ u ye fɛn bɔ nin ye dɔw ka kuma ye dɛ i b'a sɔrɔ u ye fɛn de bɔ u fara u falen kɔfɛ u bɛ dalu de ɲini sa ka boli sabu dɔw yɛrɛ kɔni fɛ siga t'a la Faransi sɔrɔlasiw bɛ baara wɛrɛ la Mali kɔrɔn fɛ min tɛ lakana ye ka sabu kɛ kɛlɛminɛn minnu b'u bolo u taara ni minɛn minnu ye a minɛn dɔw a dabɔlen don sirabaw cili kama a dabɔlen don dugukolo senni kama yala Mali yɛrɛ faamaw yala olu bɛ Faransi ka baaraw kalama Mali dugukolo kan wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u ka lahawuta sɔrɔlasi minnu bɛ yan sɔrɔlasi 5,000 ni sɔrɔlasi 100 yala ninnu a bɛɛ kun ye kɛlɛ ye wa u cɛyakun hakilina wɛrɛ de b'u la kɛrɛnkɛrɛnniyana Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen a fɔra k'a fɔ Mali ka faamaw tɛ o yɔrɔ kalama Faransi ka kɛlɛbolow bɛ ka min kɛ Faransi sɔrɔlasiw bɛ ka min kɛ a siɲɛ joli ye nin ye maaw bɛ sigana kuma fɔ k'a fɔ Faransi sɔrɔlasiw u bɛ ka sanu ani Mali dugujukɔrɔ nafolow de bɔ tuma dɔ la n'u ye fɛn bɔ fɛn min o y'u wasa sabu dɔw y'a jira k'a fɔ pankulun de bɛ bɔ Gao ni Tesali ninnu pankulun jigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ min pankulun de bɛ o yɔrɔw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ pankulun bɛ jigin cogo min a bɛ yɛlɛn o yɛlɛn cogo la o pankulun jiginni n'o yɛlɛnni banbali yala Faransi bɛ ka mun de doni n'a y'a sɔrɔ u ye fɛn doni o kɔni ye Mali dugujukɔrɔ nafolow de ye wa an ka jamana kɔrɔnfɛla in b'a dɔn ka se hakɛ min ma bi sabu yɔrɔw bɛ yen yɔrɔ min Mali sɔrɔlasi kelen tɛ yen Mali faamaw si t'o kalama k'a fɔ ko Mali faamaw bɛ se ka wuli ka taa jamana kɔrɔn fɛ u ni Faransi sɔrɔlasiw bɛ min na ye ka taa lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la yala lakana baara don wa fɛn wɛrɛ de don tuma dɔ la n'a kɛra k'a fɔ Faransi a ye Mali susu fo k'i fa tuma min ni taali waati sera n'u ka sɔrɔlasiw wa n'u ka maa minnu bɛ yen n'u ko tiɲɛ yɛrɛ la an ye min bɔ o ye wasakɛ an bɛ se ka jamana in dugukolo bila ten sa sabu maaw bɛ ɲininkali kɛ yala o tuma o Faransi bɛ nali min kɛ Mali dugukolo kan n'a ka sɔrɔlasiw ye o jɔnni b'a nafolo sara anw ye jate dɔw minɛ a fɔra san o san euro wari miliyari 1 ni dun ye euro wari 1 ta euro wari 1 a dɔgɔyalen ye sefa 100 de o y'a dɔgɔyalen miliyari 1 don euro wari miliyari 1 ale ka sɔrɔlasiw bɛ baara min na jamana kɔnɔ fɛ jɔnni y'o nafolo sara yala Mali marabaw tuma min na u ye sira di Faransi ma ko Faransi kana bɛnkan minnu bɛ Mali marabaw ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ yala Faransi nali min kɛra Mali dugukolo kan n'u nana k'u bɛna papalikɛlaw kɛlɛ yala an ka jamana marabaw olu ni Faransi kuntigiw bɛɛ n'a la k'a fɔ jɔnni bɛna a nafolo sara Faransi de bɛna sara wa wala n'u nana Mali dugukolo kan n'u ye dugukolo in larawuli ka dugukolo in sɛgɛsɛgɛ u ka dugukolo sɛgɛsɛla n'u ye fɛn min bɔ dugukolo jukɔrɔ yala o de bɛna k'u sara ye wa nin kuma nin a duguduguma kumaw bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ fo ka se bi ma Mali faamaw da ma s'a ma kabini Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga la tuma min ne yɛrɛ tun ka ɲininkali sera a ma k'a ye Mali dugukolo a y'a di Faransi ma Faransi e ko IBK tun ma Mali dugukolo feere Faransi ma wa a don kofɔlen IBK ye min fɔ an ka ɲininkali kɔfɛ bi kɔni a tɛ fanga na nka ale ɲininkara ale y'i kali k'a fɔ yala ale bɛna Mali feere wa Ibrahim Boubacar Keïta ye min fɔ a don kofɔlen hali n'a tɛ fanga na bi o filɛ nin waati dɔ la a kun yɛrɛ la k'a fɔ ko an ni Faransi ka k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka sɛbɛn dɔw tɛgɛ nɔ bila lakana ta fanfɛlaw la a kuma bɛ fɔ a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ a bɛ fɔ a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ o ko bannen nin wa tere labɛn kura wɛrɛw bɛ sen na de a kɛra o siɲɛna o kɛra o siɲɛna a kuma cayara k'a sɔrɔ a ka nɔgɔ Faransi nana k'an dɛmɛ kɔrɔnfɛ ko in na accord kɔrɔlen dɔ tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais o tun tɛ Faransi yɛrɛ yamaruya ka fɛn dɔw kɛ k'an dɛmɛ sira dɔw kan donc fɛn minnu tɛmɛna olu hukumu kɔnɔ hakilijakabɔ kɛra k'a fɔ sɛbɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuraya ka bɛn min kan ka kɛ minnu kɛra olu ye an sɔn hakili minnu na o hakili kuraw k'u don a kɔnɔ o dɔrɔn de don
k'a fɔ ko dɔw y'a fɔ cogo min na ko base bɛna di faransi ma o kuma t'a la wala ka Mali feere faransi ma ala ne bɛ jamana feere a kuma fɔra dɛ ni jamana feere jɔnni ma ne Mali feere a kɛra faransi a kɛra jamana ne bɛ Mali feere o tɛ ne ye fo boli wɛrɛ Keita inshallah nin de kɔfɛ sa i bɛ ka taalen kɔfɛ minnu sigira fanga na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye bandaw ye tako damadama kɛ faransi kuma minnu tɛmɛna ko minnu tɛmɛna ni faransi fanga ɲɛmaaw cɛ yala a nana a ye ɲɛfɔli kɛ wa n'a ye ɲɛfɔli kɛ ne kɔni t'a joona u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi fila ni ɲɔgɔn cɛ yala ale bɔra mun de kalama faransi tun ka laɲini ye jumɛn ye n'i y'a ye k'a fɔ faransi kɔni b'a fɔ k'a fɔ olu bi taa Emmanuel Macron ye min fɔ sisan a bɛɛ y'o mɛn Emmanuel Macron k'a fɔ bi k'a fɔ k'olu ka sɔrɔlasiw bɛɛ ta ka bɔ Mali dugukolo kan dalu de b'a la bolo yala o tuma o faransi dɛsɛra de wa ni faransi ma dɛsɛ faransi tun bɛ min na Mali dugukolo kan yala faransi y'a sago de sɔrɔ wa yala faransi karabalen do de ka bɔ Mali dugukolo kan wa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron a bɛna fanga ɲini tako filanan na ni dun ye jateminɛ kɛ faransi jamanadenw kɛmɛ o kɛmɛ minnu t'a fɛ u ka sɔrɔlasiw ka bɔ dugukolo kan sabu a yɛrɛ ka kuma na a y'a fɔ a ko olu ka sɔrɔlasi cɛw tɛna to dugukolo kan dugukolo min bɔ waati tɛ olu la wa olu ka baara tɛ k'a fɔ k'u bɛna ka na u yɛrɛ kolokolo o jamana ninnu kɔnɔ ka kɛ jamana fanmarabaaw ka nɔlabila ye ko n'olu ye yɔrɔ min saniya ka papalikɛlaw gosi o yɔrɔ lankolon bi to yen n'olu taara fan wɛrɛ fɛ Mali faama minnu tun kan ka taa mara boli o yɔrɔw la Mali faamaw tɛ taa wa o yɔrɔ minnu n'o tun lasaniyara cɛnikɛlaw bɛ tila ka na kolokolo kunu u dili don k'u ka dagaw sigi o yɔrɔ kofɔlen na yala ale yɛrɛ a bɛ don min na i ko bi a ka jamana faamaw n'a b'a fɛ ka fanga ɲini tako filanan na yala ni a ka jamanadenw na bɛn fɔla wa a bɛ se ka kɛ o sabu dɔ fana y'a to a b'a fɛ k'a ka sɔrɔlasiw ta ka bɔ Mali dugukolo kan n'o tɛ san o san sefa wari miliyari 500 500 miliyari sefa wari miliyari 500 san o san faransi sɔrɔlasiw bɛ min bɛ minnu faransi sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan musaka min bɛ don u ka baara la san o san jatew y'a ye a bɔra olu de yɛrɛ a bɔra faransi marabaaw yɛrɛ de yɔrɔ wala faransi kodɔnnaw dɔw de yɔrɔ ko faransi san o san sefa wari miliyari 500 o de bɛ don musaka la faransi ka kɛlɛ faransi bɛ min na Mali dugukolo kan musaka ye min ye sabu kɛlɛbolow min bɛ yen n'olu ko ko olu ye diinɛ kɛlɛbolow ye Amadu Kufa ni Iyada Gale malidenw de don Mali y'a ye sa k'a fɔ waati sera yala Mali ni ninnu cɛ filaw u tɛ se ka kuma wa jamana in bɛ se ka basigi cogo min wa faransi yɛrɛ fɛla tɛ u de ye aw yɛrɛ ye Emmanuel Macron aw y'a ka kumaw mɛn sabu bɛn kɛra kan Mali yɛrɛ ye lajɛ min kɛ malidenw ko yala tuma dɔ la Mali ani jamanadenw tɛ se ka kuma wa minnu kɛlen don ka diinɛ marifa ta n'o ye malidenw ye yala jamanadenw n'olu tɛ se ka sigi ka kuma wa nin ye malidenw yɛrɛw de ka hakilina talen ye sabu maliden fanba fɛ tuma min ni kuma sigira wala kuma ɲɔgɔnyaw sigira ni Iyad Agali ani Amadu Kufa ye tuma dɔ la Mali bɛ se ka lafiya fali jugu minnu bɛ ka malidenw sɛgɛrɛ ka sabu kɛ diinɛ marifatigiw ye n'a danna an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ma anw yɛrɛw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ se ka bɛnko la tuma dɔ la e ka lajɛ bani faransi kɛlɛcɛw bɛ yan a bɛ san 8 bɔ yala a ye dɔ bɔ fali la wa malidenw ni bɛ ka bɔrɔntɔ Mali sɔrɔlasiw bɛ ka fa n'a y'a sɔrɔ dabali ni fɛɛrɛ bɛ Mali bolo min b'a to nin kɛlɛ in bɛ bɔ jɔ yala munna Mali tɛ kuma ni Iyad ye ani Amadu Kufa ye dɛ yala faransi ka ɲɛsiran ye min ye ni Mali kɛra silamɛ jamana ye o tuma olu niyɔrɔ bɛna dɔgɔya Mali kɔnɔ wa Mali olu fɛ u bɛ ka siran yala Mali bɛna kɛlɛku ka taa diinɛ karo gɛlɛntigiw fɛ wa o kuma in tɛ dalu ye o sabu min ye Mauritanie ye min ye Algérie ye diinɛ fanga ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Mauritanie ye an balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala u b'a kalama k'a fɔ Mauritanie ye jamana min papalikɛla ninnu olu ka jamana bɛ sɔn ka bonya ni Mali ye nka papalikɛla ninnu don kelen da kelen u ma gosili kɛ Mauritanie u ma kɛlɛ ta ka Mauritanie sɛgɛrɛ yala o tuma Mauritanie fanga de ka bon ni Mali ye wa yala o tuma Mauritanie ye dabali ni fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ yala Mali tɛ se k'o lajɛ wa yala Mali tɛ se k'a lajɛ minnu ko ka kɛlɛ kun ye diinɛ ko ye ni Mali n'u bɛ se ka sigi min b'a to fitinɛ ni malidenw joli bɔnni bɛ se ka jɔ ni o dabali n'o fɛɛrɛ de y'o kuma ɲɔgɔnya ye tare o siratigɛ de la sa min ye Algérikaw ka jamana kolatigɛla dɔw ye n'o ye Mamara Belhimer ale ɲininkali min kɛra a fana tun ye ɲɛfɔli kɛ
Algérie ye Mali sigiɲɔgɔn jamana ye. Ale ɲininkali min kɛra a y'a jira k'a fɔ Faransi ko b'u ka kɛlɛcɛw k'olu donni ka bɔ Sahel kɛmɛ ka jamana minnu labɔ. O jamana dɔ ye Mali ni Algérie ye sigiɲɔgɔn jamana ye. Min kɛra nin baara in jujɔn wa min kɛra Faransi sɔrɔlasiw olu nali ye Mali dugukolo kan o ye François Hollande de ye. A b'a kɛ don min na ni a y'a sɔrɔ hakiliw man sɔsɔ. Nin tun ye Faransi ka dabali tigɛlen ye ko n'i b'a fɛ ka kojugu kɛlɛ i kana kɛlɛ a bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ min kabila bɛ jujɔn yɔrɔ min i bɛ taa kɛlɛ o kɛlɛ yɔrɔ de la. O siratigɛ la ko n'i y'a ye k'a fɔ Faransi tun nana an fa dugukolo kan n'o ye Mali dugukolo ye ko Faransi tun bɛ fɛn min ɲɛsiran ye o ye k'a fɔ papalikɛla ninnu ka n'u jeliw don yan ka sɔrɔ ka Faransi lasɔrɔ. Faransi marabaaw y'o fɔ cogo min yala u ka dabali an'u ka fɛɛrɛ in tun ye fɛɛrɛ ɲuman ye wa fɛɛrɛ ɲuman tun tɛ de. Ale kɔni limaniyanen don k'a fɔ a ma ɲɛ fiyewu sabu barikani bɛ Mali dugukolo kan. An bɛ don min na i n'a fɔ ko bi n'u dɔ ma fara papalikɛla ninnu ka tiɲɛni ka fɛn ma bɔ a la. Yala u tun kan ka jamana ninnu de labɛn wa k'u dɛmɛ ni kɛlɛcɛw k'u dɛmɛ ni kɛlɛminɛw ani kɛlɛ kalan ye yan'u k'o kɛ u tun kan k'u dɛmɛ u ka sɔrɔdasiw dɛmɛ k'u labɛn k'u dɛmɛ lakana dabali bɛ tigɛ cogo min fɛɛrɛ ni kɛlɛ dɔnni o dabali n'o fɛɛrɛ o bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara u ta kan cogo min nka olu yɛrɛ y'u ka kɛlɛcɛw donni ka na dugukolo farafinna dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnya min ye Mali ye yala ŋaniya wɛrɛ dogolen tun tɛ Faransi la wa. Yala Faransi nakun tun ye basigi de ye wa Faransi nakun tun ye Mali dugukolo kan ni taɲini de ye u k'u bɛna papalikɛlaw kɛlɛ n'a yera k'a fɔ misali dɔrɔn an ka misali kelen ta nka ale m'o fɔ sabu ko Faransi tun nakun ye n'i ye misali kelen dɔrɔn ta min ye Niger ye Niger dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn dɔ bɛ yen n'o ye uranium ye yala Faransi ka pankulu Faransi tun nakun ye o ma karanin de ye wa wala Faransi nakun ye jamana ninnu dugukolo jukɔrɔ la ka na o dugukolo jukɔrɔ nafolow jateminɛ u bɛ se ka taa n'o ye cogo min. Nin kuma nin ye tiɲɛ ye sabu nin yɔrɔnin tun ye Algérie kodɔnna dɔ ka kuma ye ninnu ye Mali sigiɲɔgɔn jamana ye a fɔra k'a fɔ ninnu de ye Ibrahim Boubacar Keïta dɛmɛ cɛfɔ ni kanbɛn in bolonɔbila bɛ se ka k'a sɛbɛn na cogo min o se k'a fɔ fɔlɔ gale ninnu kɛra Algérie ni bolonɔbila nana kɛ a sɛbɛn na anw fɛ Bamakɔ yan o y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na. Nka n balimaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka Mopti mara lajɛ dɔrɔn bani Mali yɛrɛ kana se k'a fɔ k'a bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɔw b'a fɔ min ma k'a sɛrine i n'a fɔ ka jatew minɛ sen kana se ka da yɔrɔ la fo k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ bɔ o yɔrɔ joona ni maga kɛra o yɔrɔ la Mali bɛ se ka o jate minɛ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye a bɛ fɔ minnu ma ko papalikɛlaw u dili donnen tun don jamana kɔrɔ fɛ kɔ fara ko Barikani a ye olu gɛnni min kɛ u seginna ka na Mopti mara la. N'i ye Mopti yɛrɛ mara lajɛ n'a y'a sɔrɔ ko u b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko papalikɛlaw jatigɛwale kɛjugu jatigɛwale kɛli wale jugu kɛbaw minnu kɛn bɛ ka marifa ta ko diina ko don olu kolokololen don Mopti mara la bi kosɛbɛ an ka jamana maa faamuyalen dɔ bɛ yen ni n'a bɛ to ka baro kɛ a ko ne ma josi dɛ fɛn min Mopti mara la tiɲɛnikɛla ninnu bɛ yɔrɔ min n'an faso Mali tun ye wasa don a yɛrɛ la ka ɲɛɲininiw kɛ maa tɛ se k'i sen ta Mopti mara yɔrɔ si ko an ka jamana faamaw tɛ bɔ a kalama o dabali n'o fɛɛrɛw bɛ yen o de la maa dɔw sigalen don k'a fɔ ko hali a bɛ fɔ maa minnu ma ko jihadisiw farajɛ bɔra farajɛ la wa a ye se ka kɛ yɛrɛ Faransi yɛrɛ a bɛ maa dɔw labɛn o kuma kɔni ye tiɲɛ ye sabu Kadafi kɛlɛli min kɛra Faransi fɛ o y'a sɔrɔ Nicolas Sarkozy bɛ fanga na o waati premier ministre Faransi premier ministre ani Faransi ministre min sigilen don u ka kɛlɛcɛw labɛnni na MLA ye Mali sɔrɔdasiw dadigi k'u la tuma min o y'a sɔrɔ MLA ani diinɛ kɛlɛcɛw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o fanga ɲɛmaa kelen Faransi fanga ɲɛmaa kelen ninnu de y'a jira k'a fɔ ko papalikɛla ko MLA ye seba de sɔrɔ ko sisan sigikafɔ bɛ se ka kɛ olu tun ka laɲini tun ye fɛn min ye u tun b'a fɛ ka MLA dɛmɛ yɔrɔ dɔ bɛ se ka tigɛ ka bɔ Mali dugukolo la cogo min na k'a d'u ma komi o ma ɲɛ sɔrɔ teri jamanaw bɛ Mali la ne ka cɛkɔrɔba delila ka nin kuma in fɔ n ye o Ala ka yafa k'a ma bi a ko teriw bɛ Mali la Seydou Badian kɔni teriw b'an fɛ mɔgɔw b'an fɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ nka a ma lamɛn Ala ka yafa k'a ma n'i ye Mopti yɛrɛ mara ta maa min bɛ nin ko in ɲɛdɔn a ye kibaruya damadama di ne ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne b'a fɛ ko kibaruya ninnu k'o tila ne ni aw cɛ a ko misali la n'i ye Mopti mara in ta sisan yɔrɔ dɔ bɛ Mopti mara la commune dɔ don k'a ma ko Soyi yɔrɔ dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Tumayi
ani sare dina fo ka se saunama minnu be n'o ye Mopti sigibaw ye olu b'a dɔn ka fɔ nin dugu be Mopti yɔrɔ dɔ fana be ko ma ko Saremala yɔrɔ dɔ be ko ma ko Tundugu Mopti kɛrɛfɛ dugu sigi yɔrɔ dɔ be ko yɔrɔ fana ma ko Sege a dɔden do ka fɔ ni maa minnu be n'olu ye marifatigiw ye n'olu be kɛlɛ kɛ k'olu kɛnbɛ k'u dili don yɔrɔ la kosɛbɛ wa Mali tun kan ka bɔ olu kalama a ko a y'a fɔ fana ka fɔ ni i sera Megu ale fana ye dugu ye Megu kɔni a fana ye dugu ye dugu min bɛ Mopti fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin dugu in cira marifatigiw fɛ minnu ko u nakun ye diinɛ ko ye tuma min na u b'u ka kɛlɛ kɛ u bɔra tuma ye de ka na Megu ci ninnu ye kibaruya minnu n'a tun y'a sɔrɔ ko Mali ye jamana ye min jan b'a yɛrɛ la dɔɔni nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen Mali ka dugu sigilenw de Mali dugu sigilenw don k'a ye k'a fɔ ko Mali soldasiw Mali dɛmɛbaw Faransi b'a fɔ cogo min minɛn minnu bɛ olu bolo aw hakili b'a la an den dɔ bɛ yen n'o ye Musa Sege Jara ye ale ko k'ale bɛ se ka pankulun dɔ dilan pankulun mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ nka ni yɛlɛnna pankulun i b'i sigilen to Bamakɔ yan i bɛ pankulun in boli a bɛ taa fo Mopti wala i b'i sigilen to Mopti Faba la i bɛ se ka pankulun in boli a bɛ se ka kilomɛtɛrɛ 100 yirikaw bɛɛ ja jiri la yala a bɛ se ka faamu cogo di ka fɔ nin lahawta kɛlɛminɛ minnu n'olu bɛ Faransi bolo Faransi tɛ se ka Mali dɛmɛ hali n'u ma an dɛmɛ ni kɛlɛcɛw ye hali n'u ma an dɛmɛ ni kɛlɛminɛn ye kibaruya minnu bɛ yen n'o b'a jira ka fɔ cɛnnikɛla ninnu u bɛ labɛn kɛ u bɛ furancɛ jan kɛ labɛn na k'a fɔ ko Faransi ka jateminɛkɛlaw t'o ye ne m'o faamu dɔ ye n wele kɔsa in na ko Risi de bɛ k'i kɔnɔnjɛya Mali ye Risi b'a fɔ Mali ye Mali soldasiw ye nin yɔrɔ ani nin yɔrɔ a ja yɛrɛ bɛ jira an ka sɔrɔdasiw la ka f'u ye k'a fɔ aw ɲɛ tɛ pabalikɛla ninnu na u bɛ ka kundaw kan an ka jamana maakɛla ne ko ne ma ko hali ni Mali soldasiw tun y'u labɛn kɛlɛkɛ pankulun dɔw bɛ yen maa ti don a kɔnɔ Mali bɛ se k'o dɔw yɛrɛw ɲini koyi wallahi Iranien dɔ ne teri don a ko ne ma a Turki de don Turki jamana de don a ko ne ma ko Turki bɛ drone dilan a yɛrɛ ye ne ko a ma ko an ka jamanaden dɔ yɛrɛ bɛ yen ko Zege a mɛnna munumunu na kosɛbɛ don min a nana ne fɛ radio ɲɛtaa la ko ale bɛ se ka pankulun dilan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kabilo de kɛra sa bɛɛ ye cɛ in wele k'a wele a taara jamana ka foroba laseli bundaso la kɛn yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a mɛnna munumunu na mɔgɔ si ma ta don min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw y'a seere o don min na ne y'a ta radio ɲɛtaa la a kɛra an balimakɛ Kɛmɛso de ka laɲini kɔnɔna na n y'a ta radio ɲɛtaa la a kumana don min mɔgɔ caman ɲɛji bɔra ale ko k'ale bɛ se ka o drone ninnu labɛn k'u di an ka Mali sɔrɔdasiw ma an'u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ hali an ka jamana yɛrɛ mɔgɔw bɛ mɔgɔ la Mali kɔnɔ Mopti mara dugu tɛ yen u tɛ se ka min labɛn an b'a fɔ min ma cartologie ne t'a tɔgɔ dɔ ten kosɛbɛ u b'a ja bɛɛ ta k'a bɛɛ yira dugu o dugu bɛ yen tɛmɛsira o tɛmɛsira bɛ yen bɔsira o bɔsira bɛ yen jiritu o jiritu bɛ yen hali jiri kelen kelen min bɛ yen a bɛɛ bɛ se ka jate ka ban hali ni kungosogo bɛ boli ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la i sigilen i ka bureau kɔnɔ ɲɛ b'a la n'a fɔra k'a fɔ fo ka se bi ma anw ma ɲɛ sɔrɔ ko pabalikɛla ninnu o de la ko Mali y'a fɔ ko Iyad Agali ani Amadu Kufa ko Mali y'a kanu k'a fɔ komi olu ye malidenw ye u ni Mali ka sigi ka kuma o sigi ka kuma de dɛ ko tuma dɔ la u bi kɛlɛ la ko min na Mali ko la ni diinɛ de don ni silamɛya de don a ka nɔgɔ Mali n'u ka se ka ɲɔgɔn faamu Mali ye silamɛ jamana de ye o hali n'o ma bɛn Faransi ma kɛ hali n'o ma bɛn mɔgɔ dɔw ma i b'a ye dɔw bɛna fɔ Jose aw kɔni ye maa sugu minnu ye yala Mali tɛ pays laïque ye wa pays laïque ko an bɛ kun diinɛ na an bɛ bi kun jamana kɔnɔ hali n'an tɛ diinɛ kelen kan bɛɛ ka taa ni i ka diinɛ ye bɛɛ ka taa n'i ka ŋaniya ye bɛɛ ka taa n'i ka taasira ye nka an ka faso makaran an ka dɔn jamana in y'an foroba ta de o ma daminɛ bi Mali kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw b'a kalama k'a fɔ aw minnu bɔra an ka togoda bugufiyɛda ninnu na tuma dɔ la i b'a sɔrɔ alimami teri ye donso ye i b'a sɔrɔ dugutigi teri ye alimami ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ hali u tɛ diinɛ kelen na n ko don min na ne yɛrɛ taara Sekɔrɔ ka taa Bitɔn Mamari Kulubali ba ka misiri ye Bitɔn a tɔgɔ de ye ko Muhamadu a fa tun ye silamɛ de a nana kɛ jamanatigi ye o tuma a bɛ fɔ laïcité dɛ o waati Mali tun ye pays laïque de nka a ye misiri jɔ ka da woloba ma hali bi o misiri bɛ yen o tuma tubabuw tɛ se k'a fɔ k'olu bɛ laïcité fɔ anw ye o nka maliden caman bɛ yen ni n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw de bɛ yen ni Ala sɔnna a ma don kibaru nata ninnu na an bɛna a lajɛ n'an balimakɛ ni ɲɔgɔn ye sabu a ye dugu dama dama minnu fɔ an ye wa Mopti yɔrɔ tɛ yen dugu misɛn tɛ yen togoda tɛ yen
mopti bufiete mopti tute mopti kungote mopti jiwe yorote ba fense yorote atiseka ale sigile atiseka mi labe jere doni sele no hake mi mabi mali famaw aw ye mali do mbla kata kalange je fambe fe nga fengelen fana be anga jamana in kono fadiya ka bonga se hake mima ma koro munum be nu be nyefe u kera sorodasiu yewu u kera barake ima chekoroba nunu anga makoro ngante awma ma do be mali kono bi kabli mali ye sambi sabani sambi juru lamay mogore date do kumana e ka lajabani modo be kabli Musa Traoré bora fangana foka se bima olu de be ka jamana mara utafe ma wore ka gerewla ni mouma gerelu la anga barake buna so do be hali bi kabli to tle antume jate munu mine do sigi me no donia uye umata donia warayni kake anga solasiu olu nimbi bronto ubutu yere bi janfa kono uta don fe mimbu nye ambe domina ina fuko bi obiseka ke chojime demisenu munu be ibaide ne rekoroke be Dawda Jose Traoré ordinateur téléphone portable ni ba fe ka fon fenge téléphone da madroy ka fa ne ba fe ka ni ba fe ka ninge ba fe ka ni jay mboyan kata yanfe ba fe ka ningeta ba fe ka niketa amata lokoli amata kana yere la ngani téléphone da ma nay siginay iba fe ka min ibe min no fe de aba bo téléphone kono ka dima o demiseni joli be mali kono be min o donia bula mali famaw dokara tesare demiseni munum be no le kodona uye muna anga alarmete o demiseni kodona nununta mali famaw uye wo ye amakoro kelon de be nu te usomo do kelon do ka maliko ke kabila kwe u kelon do ka maliko ke somo kwe na frasan ko ka mogota ko ni donia bala min bay akuna de o de bita somo ta ko obla worola hali na donia tala wala bita femine mogo do la wala mogo do somo la ko joro ta ka duma ka sura donia tala foi manga jamana yin zegani ko wa fendo fana be no ya anzega o jume ni yame ka foi bafo mogo ma an andeme nga warala a sura kungulo bi yere bolo de ko France kata ko Russie kana o kumai o yere keme ka maldo fonyongo nga kangarda kuma be Imam Mahmoudi ko fe bismillah mawdo kule minna wode dowa ayta Russie unofe ayta Amerique nofe ayta France nofe ayta Karu nofe ayta nunu nofe ibora kafiri do bolo kata do kafiri wala bolo anyanawa al-kufru milla wahida kafiri de kira jugu de dina kun ya baya kun ya badi wal kullu wahid abelad ya kelenya bengan ya kelenya ma tula min bi alakraka dina yinfe alayhi salatu wassalam okmana galera mun ka ganga ke ala yo de fanyana domi na galera alakra na ka sahabau dala nibbe memmen kera uka ako walamma ra'a almu'minuna alahzab قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه جل وعلا إيمانا بالله وتسليما لقضائه ولما رأى المؤمنون الأحزاب وصفهم بالإيمان ولما رأى المؤمنون akot man min ni mu'minu ayum mangutuni family o yelli man yadi barsa mu'minu do o mu'minu kumbe alakara nofi alayhi salatu wassalam man min nu yakuluye munu ye bembenke kubina alakara naka jama ko joshi ko bodu golonga slama ko min be fo o kadabla yere paw o de ahzab akulu beladelen farla nyonga o te kangelen fo ukanga ne utekele nga ubena ko kelena Muhammadu na ka jama alayhi salatu wassalam koko ko ban mame ni muminu yuye keneka unga ne ye mi ubanginu uye mufo هذا ما وعدنا الله ورسوله ولا يلهد من تأوني أكثر يلهد من تأوني ويردين يتري ولا يتنفو أكثر يتنفو بمبه كما قلهم جاولي كمو كان يشيسلا ما أدو مؤمنو ما أدو وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه ومن جرى وما فوي فروك أدو فوك الدفر كلمن يكا كلمن يجدي كوير كلو علي
kason ala ka latigɛw ma a tigɛra dawo dafe u sɔnn'o de ma o don وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه ناي من لاتك وجنا بنوي مؤمنو كانك كتين وعلى بمؤمنو قرب واتب كونوا مؤمنين بمؤمنين شنو مؤمنين نمؤمنين يكني على بان قرب ده على بان قرب كومنو بجنين كونو بيا كانك مؤمنين دودي فراي كمؤمنين akanga to ikalimani akasinzi akabaraka atigara dawo dafi dunya beka bana mauka faranyonga ukata nahnu ma Allah ni min darata aw ni ala de be jongon fe aw kun dado ka fo kibe yare ay nahnu ma Allah ana aquluhu bimil isfiya ni me bala shino be ala bulu anga bi dunkibaru akibaru yaw olu la dumando ye rasbat ka blalikoi kiri tege boba fo mi mako liberté provisoire ale tun no minela sharia korojili ani kiri no bo baga mimbe nabi fo mako procureur ko sigida nani nana ko aye dansabu wale ki kana kiritigela anaka bara kechugo usirafe ka femfo wala ka fenke mimbe anyugun kiritigela nyugudun ayerela ka barala na tunkera mekalo tlewulun fla temane usorla fe min fe kiritigela uka surnadon ton kulu fla be an fe mali kono ya no ye sam ani silimai tukurobani musukorobaw aw be Mohamed Yusufu Bachili nabi fama ko rasbat aw ba don mogodo mogome aka dandigele wula aka lasili wula ate jamana marabaw atu musala ka fiyew aka jalagele fanga ka bu kosobe ama fenye jamana in kono na limaniyana ka fo kote ko bendaye aba fo piya o rasbat de blara kunungo o kiri blon kele fe ko akata kasu yani kiri tigele wati che abi fode mako liberté provisoire waninde a chien foloye sabu atun lablara rasbat koni alablara ku folomina ko ngania tun talendo alene mado fe ko ka fanga no tunye bandaw ani oktarwan ka fara fanga marabato ka patumbe ka wale doke minumbe talike inafo jamfa wala dabali ani fere tumbe ka labe o fanga imbisi ka dafiri chogomi ka fanga inkeleku awati bumugo ka utun sebe koro bora ngazinata sebe mimbe nabi fama ko l'indépendant aleye ajira ka fo ko jamatun famambu ko sabai zainata masurunya mungo dama ayre ani aka surnalidu mbagaw ulu de tara kumbe aboto kasubombala nere koninga hakilna ifemi ode tumandola na no femungo bena kandi kafo akanake jamakuye note mogodo mogomi niye maldiun dabi minu ni jama la hautabu nofe alebe o mogowla yala razbache tuminena chugudi minye Boubacar Yalkuye ale nyefoli kewla bismillah basila. D'accord, ini ka o ɲininkali la mbe na peut-être rappel dɔ kɛ ko kɛra cogo min na ka se fo bi ma pour que mɔgɔ minnu ma dossier su kosɛbɛ u ka se ka faamuyali dɔw sɔrɔ a la. Commune 4 la 5e arrondissement kun tagara Rasbach nɔfɛ a fɛ yen ka na n'a ye 5e arrondissement na. Je crois bien que c'était le 6. U nana n'a ye u taara nɔfɛ vers le soir vers 19h. A nana pour répondre à une convocation. A nalen bon yanni o cɛ an tun y'a mɛn ko syndicat fila ni o ye magistrat ka syndicat ye Sam ni Siliman k'u tun ye plainte déposée kama pour outrage à magistrat. Ale kelen kun tɛ dossier kɔnɔ mais il y avait deux autres avocats, Kassoum Tapo, maître Kassoum Tapo et puis maître Mohamed Ali Bachili, mais plainte séparée ou de tundu. Convocation talen di ama u ye taara nɔfɛ u nana 5e na. Bon, u nana 5e na ce jour an ka mɔgɔw bɔra ala y'a kɛ débordement kɛra ko la devant le 5e pinejeniw kɛra la ani yɔrɔ dɔw fana kasi dɔw kɛra la. Bon, ani force de l'ordre ni an ka militant minnu tun bɛ yen nɔ u sera ɲɔgɔn ma gazi ciw kɛra la ka sigida kɔnɔna kɔni a kɛra problème ye durant des heures sinon même toute la nuit. Bon, o ko kɛlen ka kɛ yani o yɛrɛ kun cɛ
le procureur de la commune 4 ani anga avocat tun kumana no maître Kasum Tapoyi bon babu tun be boli min kan atunya fa e ku boku rasbach kona ale de mo bla kata no fe kana o ba lamɛ mais nous y'a lamɛ a be rentrer so donc a be la ɲini mi kɛ an fɛ o ye an kana na fɛn kɛ min be se ka kɛ sababu ye kana ntɔrɔ ye sigida kɔnɔna la Kasum Tapo tun y'o kuma ɲɛfɔ anw ye an ko ko bon k'an y'a mɛn mais mɔgɔw dusu kun bɔra cogo min na parce que an kun bɔra dossier dɔ kɔnɔ il y avait 2 semaines de cela n'a fɔra tuguni k'u tilala k'a wele tuguni ka taa k'u b'a ɲininka ko dɔ la ou bien fɛn wɛrɛ donc o de ye mɔgɔw dusu bɔ finalement le cœur a pris le dessus sur la raison bon donc o kɛlen an yɛrɛ an fana tora ten u ye Bac tora commissariat la yen an ka avocat dɔ wɛrɛ bɛ yen n'o ye Abdraman Ben Mamata Touré ye o yɛrɛ tora a kɔrɔ nɔ jusqu'à 1h 2h du matin bon kɔfɛ a y'an wele ko bon Coraz Bac finalement il va passer la nuit là-bas ko an ka rentrer bon o kɔfɛ ne yɛrɛ personnellement n ye message kɛ au nom du CDR pour appeler à la mobilisation parce que le lendemain du vendredi le 7 a tun kan ka taa devant le procureur bon an kɛlen k'o kɛ vraiment a ko nunu ye commune 4 tribunal mɔgɔ a y'u tɔɔrɔ kosɛbɛ précisément le procureur parce que ko an tun a tun ye min fɔ kan ka na kɛ mais an ka fɛnw kɔnɔna la an ye dansago ko parce que mɔgɔ hali ni dusu kasira i bɛ se k'i ka dusumangoya i bɛ se k'i ka nisɔngoya i bɛ se k'a jira sira wɛrɛw fɛ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ lase mɔgɔw ma ko bon k'a y'a fɔ k'an ka n'o kɛ k'an y'o kɛ donc vraiment o kɛra sababu ye ale bɛ obligé ka taga ni dossier ye fo a dan na bon o kɛlen vendredi Rasbach salen u ye Rasbach placé sous mandat de dépôt bon ne yɛrɛ mandat fana tun fɛngɛna ne kan parce que déjà policiers tun bɛ ka ne ɲini a don bon on est resté comme ça jusqu'au soir ani an ka avocat maître Kasum Tapo ne n'a ye ɲɔgɔn ye wula fɛ a ye procureur wele ani procureur kumana donc min kɛra anw ka yɔrɔ ye parce que anw de appel à la mobilisation kɛ incitation minnu kɛra a ko k'anw nɔ don donc maintenant on doit être poursuivi aussi donc maître kelen ka kuma fɛ a ko bon o yɔrɔ la problème t'a la a y'a faamu bon an tor'o cogoya la ten Bac datugulen le soir ne yɛrɛ ni Kasum Tapo an ye vidéo kɛ a fɛ yen vidéo kɔnɔna la a ye kuma caman fɔ fɛn minnu kɛra ni a ma ɲɛ a y'a kuma fɔ regret bɛ fɛn min na a y'a fɔ pour que au moins sa tension bɛ se ka calmer cogo min na donc dès lors parce que an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ anw b'a kɛ n'an ka avocat ka yamaruya kɔnɔ an bɛ baara kɛ o de kɔnɔ donc u ye sira min d'an ma k'an ka tɛmɛ sira min fɛ an y'o o sira an y'o de matarafa an y'o sira an y'o de tagama nin kalo damadamani kɔnɔ parce que Rasbach datugura le 7 mai donc a datugulen an tor'o sira fɛ démarches kɔnɔna la an ye fɛn fɔlɔ min kɛ fɔlɔ an taara commune 4 fɛn na 5e arrondissement commissaire an taara o nɔfɛ an bɔra yen nɔ ka taa procureur nɔfɛ n'o ye Touré au niveau du tribunal de la commune 4 an taara an ye kuma ɲɛfɔ a ye vraiment minnu kɛra sigida la ni a ma ɲɛ an balimaw nin tun ye Boubacar Yaliko ye an ka dɔnkibaru nata ninnu na Rasbach n'a nɔfɛmɔgɔw hakilina kura minnu bɛ u la an da bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma inshallah an balimaw kunnafoni fasiri lase sɛbɛn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon n'o ye kɛnɛdan kura ye ale y'a jira k'a fɔ an ka dugu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Jalakɔrɔ bɛ Banamba de fɛ diinɛ kɛlɛcɛw o diinɛ kɛlɛcɛw o dɔgɔkun tɛmɛnen kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ la u taara firi yenkaw kan tubabuw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko jihadistiw u ye fɛn min fɔ u ye k'u kana ɲaga kɛ u ka furusiriw la ani denguniw la ka kɛ ɲɛnajɛbaw ye dɔnkili kana da dundu kana fɔ ni maa o maa ye u kankɔrɔ sɔsɔ o tuma k'olu na ɲagi Mahamani Ture ale ko Mali ye jamana min maa kɛmɛ o maa kɛmɛ ko maa ye silamɛ ye maa 90 tuma dɔ la dɔ bɛ se ka fara u kan u yɛrɛw b'a fɔ cogo min ko islamiste radicaux silamɛya sariya gɛlɛntigiw k'u b'a fɛ ka silamɛya sariya de waleya Mali kɔnɔ k'o de sira fɛ maaw senw n'u bolo bɛ tigɛ maaw bɛ bon gɔngɔrɔw na n'i ye Ala ka sariya sɔsɔ ko o de bɛ ka kɛ Mali ni Burkina Faso dancɛ la mɔgɔ ne minɛna k'a fɔ ye bagan suɲɛna ye ni minɛna ko a silamɛya sariya b'a fɔ i bolo ka tigɛ ko diinɛ marifatigi ninnu u bɛ k'o de karaba dugu minnu bɛ yen i n'a fɔ Jalakɔrɔ k'u taara yen u tun bɛ moto sanfɛ i n'a fɔ seere minnu sɔrɔla yenkaw ko a fɔra k'a fɔ ni furusiri wala denguni bɛ u fɛ yen ko fɔli tɛ kɛ dɔn tɛ kɛ tɛgɛrɛ tɛ fɔ dunun tɛ fɔ ko ninnu ye fɛn min a silamɛya tɛ sɔn a ma Mahamani Ture ale ko yanni u ka bɔ o dugu kofɔlen ninnu kɔnɔ u ye min kɛ yen a ka ca ni lɛrɛ kelen ye u ye kangari gɛlɛn da ni mɔgɔ yera furusiri ni denguni senfɛ i ye dɔnkili da wala i ye dunun fɔ ni yɛrɛ t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu
asan sabaye ɲinɛ a ɲɔgɔnna si kɛra banamba mara la nka o senfɛ u tun ye maaw bali hali maaw tun tɛ ɲɛnajɛ o ɲɛnajɛ bɛ yen ko ka ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen dabila u tun taara ka wɛrɛ la dɔnkili ndolaci ninnu ye baaraw ye baara minnu a bɛ silamɛya kankɔrɔ sɔsɔ kosɛbɛ jalakɔrɔ ta bɛ cogo min bɔrɔn fana b'o cogo la ten kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni fasilase bonda sɛbɛn min kɔnɔ an ko ale ma ko kɛnɛdankura Nouvelle Horizon. An balimaw kasabu kɔlɔsilikɛlaw olu ka surunadon tɔn dɔ bɛ yen ko synergie des sections syndicales des surveillants de prison du Mali ninnu b'a fɛ ka baara bila boloda tuguni bɛɛ lajɛlen dun b'a kalama ka fɔ ni baara bila bolodara olu fɛ kiiri tɛ tigɛ sabu maa minnu bɛ kasodenw doni ka taa n'u ye kasodenw a kɛra furakɛli ye k'u doni ka bɔ a kɛra k'u doni ka taa kiiri tigɛyɔrɔ la ka t'u di kiiritigɛlaw ma bɛɛ bi jɔ o ko ninnu b'a fɛ ka kalo kelen tile 30 baara bila kɛ laɲini dɔw b'u bolo u taara n'a ye furancɛ faga ɲɛmɔgɔw fɛ ko n'o laɲiniw ma sabati ko a bɛ gɛlɛya sabu olu bɛna kalo kelen tile 30 baara bila kɛ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye sabu u tun ye tile 10 baara bila tun kɛ u bɛ dɔgɔ furancɛ damadamabɔ bi nka a tun ma tɛmɛ tile 10 kan sabu a kɛra mɛ kalo tile 24 ka se juin kalo tile 7 ma n'u olu dun banna ka taa baarakɛyɔrɔ la a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ u ka fɔcogo la ko laɲini damadamaba olu fɛ o laɲini dɔ ye min ye bɛnkan tun tɛmɛna olu ni jamana marabaaw cɛ o bɛnkan o layidu ninnu ma timɛ fiyewu o bɛnkan minnu tɛmɛna olu ni jamana marabaaw cɛ a kɛra kabili sango desanburu kalo la olu yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ fɛn min wajibiya o ye a ka waleya ten jamana marabaaw fɛ n'o de ma waleya sa olu laban u bɛna baara bila kɛ kunnafoni lase sɛbɛn minnu bɛ n bolo kɔrɔ yan olu taara fo ka jira ka fɔ hali maa minnu bɛ n'o ye kasoladenw ye n'i b'a fɛ ka taa dumuni di i ka kasoladen ma wali b'a fɛ ka taa bɔ i ka kasoladenw ye yɛlɛma bɛna don bɛɛ lajɛlen na hali tuma dɔ la ni banabaatɔ ni i ka kasoladen ni banana i kɔni bɛ se ka furakɛ nka k'i donni ka taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la ka t'i furakɛ o bɛ bɔ a la pewu fo n'a kɛra banabaatɔ gɛlɛnw ye olu tɛ kasoden donni ka taa n'a ye kiiritigɛbaw yɔrɔ hali n'a fɔra ka fɔ i ka bila minnu sɛbɛn bɛna di minnu ma n'olu b'i bila bɛɛ bi dabila hali sɛbɛn minnu bɛ bɔ kiiritigɛlaw yɔrɔ ka olu lasɔrɔ wala sɛbɛn minnu kan ka bɔ olu fɛ ka taa kiiritigɛlaw yɔrɔ hali ni kasoladen i ka dumuni kan ka di ma yɛlɛma bɛ don bɛɛ lajɛlen na kibaruya ninnu sɛbɛn b'an bolo kɔrɔ bi olu bɛɛ lajɛlen walawalali kɛ a la. Kulubali i jitala tɔw bɛ labɛn na